monsieur le juge n'i ye tabale gosi ka fɛn min fɔ a ti b'o la dɛ yan kɔni mais bilahi Diri e ni juge ala i b'a ɲɛ ala ɲɛfɛ o don kuma ti d'an ma an kɛ o don bilahi ala bɛ tabale gosi k'a fɔ ne tɛ juge tɛ Nam, le Seigneur de l'univers. Miye adamaden daba masa ye ka diɲɛ da. Ala ye kabakolo gulo tegeta kɔrɔ ka dugukolo fɛnsɛn tegeto kɔrɔ n'a ka ala ye ka dolow dilan ka kalojɛ dilan ka tila ka tile dilan k'o kɛ kabakolo masiri. Ayiwa. Ala ni bafulu belebeleba ninnu ni ye kabako da ye telefɔni ye kabako da ye ordinateur belebeleba ye kabako da ye yelen bɛ kabako ye mais Diri kana kabako ye o la. Olu dilanna min dugukolo kan yanni ka kabakoya fɛn dalen la fɛn dilanna min kabakoyaw la mikorotigi ye mikoro kabakoma in la k'a sen fila to ala ka dugukolo kan ni cɛkun wa n bɛ taa jɔ yɔrɔ wɛrɛ la min tɛ dugukolo ye k'a dilan an b'a fɔ ko a ɲɛna mais a y'a dilan k'a to dugukolo kan ale ti cɛ ye dugukolotigi de ye cɛ ye ayiwa ordinateur dilanbaa ti cɛ ye dugukolo de ye cɛ ye a dilanbaa kɔni ayiwa sani ka kabako a ye ordinateur kabako dɛ mais a dilanna min ayiwa e y'a ye min dugukolo kan awɔ marque japonais ya o marque anglais o Bamakɔ ka marque malien ya Ivoire ka marque Burkina ka marque ala marque ala kɔni a tile ala ta ye waati min ma jawabu waati min ma jawabu ala ko ni tile kun dira Diri ma fo k'a marché e Dirisa e bɛ ka baara dɔ kɛ i ti fɛ tile ka bin i bɛ tile jɔ dɔɔnin k'a ye mago ɲa o waati bi dɔ tɔɲɔ o la ala ko k'a ye tile bɔ mɔgɔw bolo a y'a to ni ala bolo n b'a kɛ n sagoya la tiɲɛ don non n'i y'a di nanzaraw ma bilahi an bɛ tɔɔrɔ an ɲɛ la fo k'an sa u kuma min la su la y'a tile mugan ɔlɔ ka mɔgɔ o tun bɛ ko d'an ka hama sigi min kulokan tun bɛ kɔn ma ala ko ayi a y'a to n bolo ayiwa fɛn dɔ bɛ ko toto ale bɛ balo su fɛ de ni su mɔgɔ a tɛ bɔ kɛnɛma n'i y'a ye kɛnɛma o ye condition ye dalilu dɔ taara don a wo kɔnɔ k'a gɛn ka bɔ walima ko dɔ wɛrɛ a t'i ye kɛnɛma o toto bɛ balo su fɛ de ni tile ma bɛn a tɛ balo maintenant ne ye tile jɔ kadrali la k'i bɛ ka kini dɔ kɛ fɔlɔ k'o jɔ k'o mɛn e n'o tɔɲɔ dɛ o la ala ko tile tɛ Diri bolo a tɛ Faransikɛ bolo a tɛ Maliyɛnw bolo a b'ale de bolo wahidul kaharu an ko tɛmɛ kun bɛ ala min na ale don naam le Dieu qui n'a pas conçu n'a pas été conçu et ne sera jamais engendré. Le Dieu qui n'a pas engendré n'a pas été engendré ne sera jamais engendré. Ayiwa ala dɔw ko ko nabila Isa ala den i danga den Isa ba ye Mariyama ye silamɛw y'a dɔn an yɛrɛ y'a dɔn Jésus Christ ba ye Mariyama ye ni Mariyama ye Isa ba ye o kumana fɛn ne ko ala den Isa ye o kɔrɔ ko ala muso ye Mariyama ye o kuma y'o ye taw i ka firiyara ala ko il n'a pas conçu n'a pas été conçu et ne sera jamais engendré plus jamais ale ala ma fɛn wolo fɛn m'ale wolo fa t'ale la ba t'ale la dɔgɔ t'ale la kɔrɔ t'ale la ale jɔmɛ n'a yɛrɛ ye ayiwa waati bɛ ka fɛn dɔɔnin i fɛn je commence avec le nom de Dieu maa dɔ bɛ na ni ala tɔgɔ barikalen ye ayiwa le Dieu qui ne mange pas ala min tɛ dumuni kɛ e cɛw aw ye sɔrɔfana dun ala ma dumuni kɛ ayiwa a t'a kɛ waati n'a kɛ ni min ye cɛ ye o ka sɛbɛnni kelen kɛ o kana dɔ dun o kuma o ka n'o ɲɛfɔ an ɲɛna naam le Dieu qui ne dort pas ala min tɛ sunɔgɔ e ala cɛw n'i ye cɛ ye san fila kɛ kana sunɔgɔ an k'o ye n'o fɔra min na an bɛ n'o ye tile fila ka ɲi ala tɛ sunɔgɔ dɛ cɛw gɛlɛyakɛla ala ɲɛ b'i la so ala ɲɛ b'i la namaratɔ ala ɲɛ b'i la faamajugu ala ɲɛ b'i la morijugu ala ɲɛ b'i la waliden ta cɛma ala ɲɛ b'i la musojuguni o ala ɲɛ b'i la ala k'i cɛ janfa ala ɲɛ b'i la dɛ ala ɲɛ b'i la ala ɲɛ bɛ mɛnɛmɛnɛni la si dugu tila ma dugukolo fara 7 jukɔrɔ o ala bɛ yen o ɲɛ b'i la naam ka bagan ɲɛnama ɲɛci le Dieu qui ne presse pas et qui n'oublie pas ala min tɛ presse n'a t'i ɲina ka bagan ɲɛnama ɲɛci walima k'a kulo tigɛ Diri naamu ala ka ko gɛlɛya yɔrɔ min ye a tɛ ɲina foyi kɔ ayi kuma t'a la o k'a fɔ ni jɛnɛ dɔ kɛ salon la sini k'a bɛ ɲina o kɔ ayi le Dieu qui ne presse pas qui n'oublie pas plus jamais a tɛ ɲina wa a tɛ ayiwa
bamananw ko ten ko mɔgɔ tɛ perese i ba ka bɔnɔ ɲini nɔfɛ n'a taara a na nin sɔrɔ yen cɛw i sago kɛ i ni ala sɔrɔ yen ayiwa l'envoyeur des prophètes pour que nous puissions marcher sur les chemins d'Allah. Allahu Ta'ala min ye kiraw ci an ma walasa an ka bila ale Allahu Ta'ala ka siratigɛ tilelen kan kira ninnu ma ci ko catiri bɔ dɛ la tiɲɛ don ayiwa ne ala ye n ka kiraw ci ka na diɲɛ lafiya olu nalen ma kɛ diɲɛ degulen ye a na gɛlɛya dɛ ayiwa yala n baden ala silamɛ a fa ka ɲɛfɔ sa su ni wuruti n tɛ sedi n tɛ misiri falen do tewu jo bɛ min misiri kɔnɔ ye jinɛkɛla bɛ min misiri kɔnɔ ɲumɔgɔdenw kɛmɛ ka tu fa ma tigɛ k'o la o tigɛ se ka fɔ n'o fara ko an n'a fa a y'a fa o kɛmɛ ka tu fa ayiwa aw bere bɛ misiri kɔnɔ e tɛ fini don seli la i ɲɛfɛla fini don jɛnɛya la o ye mun ye e tɛ fini don seli la i bolo fini don sɔnni na o seli ye mun ye e tɛ fini don seli la i kɔnɔbara fini don haramu la o seli ye mun ye a kan ka kana mun nɛni dɛ kana mun nɛni ne nɛni de ayiwa seli tɛ dɛ ko muminu k'a kɛ a ma fɔ kɔrɔnɛ kɔnɔ kan ka seli a ko de ne ala ye n ka seli di muminu ma ayiwa misiri falen don juma la fɔ kɛnɛma la bɛɛ kɛmɛ k'i ka butigi da sɔgɔ ko mun kɛra ko zo kana na ka da kari zo bɛ min misiri kɔnɔ ye kojugu o ye juma seli yɔrɔ la e ka sabara bɛ bila misiri da la ka don misiri kɔnɔ ka seli i bɛ na sɔrɔ o sabara kelen taara sabara koloni dɔ bila mɛ kɔnɔ fɛn yɛrɛ tɛ yɛrɛ o zo bɔra min misiri kɔnɔ ye sangare ɲamɔgɔw ma misiri bɛ ka caya bariso bɛ ka caya misiri bɛ ka caya ɲumɔgɔden bɛ ka caya ni alala ye ko misiri jɔ inshallah wari jan ka misiri jɔ misiri tɛ jɔ ba yɛrɛ ka tile ka wari minɛ ko misiri ka jɔ dɔrɔmɛ n'i ka dɔrɔmɛ donn'o kun bilahi lahara la ɲininka dɛ n'i t'a dɔn i t'a dɔn a dɔlen kɔfɛ n'i y'a d'u ma e ye tiɲɛnikɛla ye ayiwa bɛɛ tulo bɛ nin na o ayiwa karabuningaw ali nana sɔrɔ ka n'u bloku ya ko k'u nɛni y'a sɔrɔ ayiwa ka fa bɛ kɛ mankan ye yala a kɔrɔ ne lajɛ bloku tɛ dɛ ayiwa bloku ye i ni dɔgɔ ye i bɛ min f'i ka denbaya ɲɛna o de ye bloku ye nin tɛ nin ye ala ta ye naam que le salut et la paix soient sur notre prophète Mohammed, le premier et le dernier prophète du monde. ayiwa ala ka nama ni kisi jidi an ka kira ba kan n'o ye muhamadu ye ahamadu mahamudu ayidu hafizu takiyulayi ganiyulayi takiyulayi ahamadu albashiru kolocolo tuntun zan mamadu kolocolo tuntun zeliwi ko bana ni cɛ in ka ko ka ca dɛ n ye ka wɛrɛ kun ayiwa ala ka nama ni kisi jidi an ka kira ba kan kira wɛrɛ tɛ ni kira min tɛ muhammed min nana nasiri lhaqi bil haqi ka tiɲɛ kɛ ka tiɲɛ dɛmɛ nkalon ka kitabu ye o mawuru taalen u kɛlen bɛ k'o ka tɔ bilisa k'o kɛ arabukan fɔ ye ayiwa kala Allahu Ta'ala kafiri ala ye mun f'i ye jɛnɛya to i cɛw les fils d'Abdoulaye et de Aminata venant de Makan et Médine ayiwa Abdoulaye den ni Aminata den ni ko Muhammadu jɛnɛyakɛla Madu ni ko tɛ Sow Madu ko tɛ Namarata Madu ko tɛ Jafanji Madu tɛ commerçant trompeur Madu tɛ Morijugu ni Madu tɛ ni ko Muhammadu Abdoulaye den ni Aminata den Makanga ni Madinaka Muhammadu ayiwa les prophètes n'ont jamais fait de péché a ko kira min ma jurumu kɛ ayiwa les messagers qui a déjà un nom différent. ko Muhammadu min bɛ yen ni tɔgɔ 200 ni tɔgɔ 200 ni tɔgɔ kelen bɛ cɛ kelen min na n'u si ni si tɛ kelen ayiwa mais e tɔgɔ ko Madu ko Jo ko Simo Jo walaki dagaden i na walaki ta janɛmɛ kɔnɔ an ka Mamadu t'i ye dɛ ayiwa Mamadu min ka fisa ala ka danfɛn bɛɛ ye Muhammed cɛw n'a y'i ja i bɛ Mamadu tɔgɔ fɔ n'a m'i ja i b'a fɔ n'i m'a fɔ i n'a mɛn Muhammed cɛw i tɛ se ka seli n'i m'a fɔ Muhammed
cɛw i tɛ se ka hiji n'i ma fɔ Muhamɛd. Muhamɛd misiri tɛ se ka wele cɛw n'i ma fɔ Muhamɛd. misiri wele ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. e delila k'a mɛn o ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna dirikulu rasulullah. e delila k'o mɛn yan. ma nɔgɔ dɛ. diri tɛ mɔgɔ dɔ ye yan. mun a ti fɔ. Mamadu n'a ti kelen ye. ayiwa danga bɛɛ min ko mɔgɔ ye kelen ye o ye kelen ye. Mangan. E bɛ t'i jɔ ka misiri wele e t'i fa tɔgɔ fɔ i t'i ba tɔgɔ fɔ i t'i muso tɔgɔ fɔ e t'i burankɛ tɔgɔ fɔ ayi ko e ni Mamadu n'olu ye kelen ye daga den. Naam. Il n'y a pas d'autre prophète que lui. Kira wɛrɛ tɛ yen ale kɔfɛ. Ayi a tɛna dɛ. Ayiwa a tɛ yen. A ɲɛfɔ. Car Dieu dit dans le Coran. O kuranɛ aya ye Modibo a y'a ta k'a lajɛ. Cɛw hali n'i ma na yan i biri i ka so i muso kɔrɔ ye bu i muso sen kan i ka kuranɛ dayɛlɛ k'a lajɛ. Naam. O kuranɛ a y'a f'i ɲɛna. Naam. Aujourd'hui, j'ai parachevé pour vous votre religion et accompli sur vous mon bienfait et j'agrée l'islam comme une religion pour vous. Si quelqu'un est contraint par la faim, sans inclination vers les péchés, alors Allah est pardonneur et miséricordieux. Dri. Suratul Maïda. Allah ko cogo di o kɔnɔ. Allah ko bi. Aujourd'hui, j'ai parachevé pour vous votre religion et accompli sur vous mon bienfait et j'agrée l'islam comme religion pour vous. Si quelqu'un est contraint par la faim, sans inclination vers les péchés, Allah est pardonneur et tout miséricordieux. A ko cogo di? A ko bi ni Allahu Taala ye n ka silamɛya diinɛ dafara ka di Muhamadu ma. Ni Ala ye n ka diinɛ dafa ka di Muhamadu ma ni mɔgɔ min nana ni sira wɛrɛ ye o tɛ tiɲɛ ye Muhamadu y'a dafa. E Ala bamanankan don sa ni ne ko n ko diri n ko mɔgɔ minnu kan ka na wajuliyɔrɔ la mɔgɔ joli don e ko mɔgɔ 100 n ko b'a kɔn dɛ. Mɔgɔ 599 na ne ko nin y'a baale e ko a tɔ kelen o kelen nalen ko hɔ n'i y'a dafalen diri ni dɔwɛrɛ yer'o kɔ o kɔrɔ ye k'e ye kalo tigɛ. Ala ko dɔwɛrɛ tɛ mɔɔlu kɔ ni dɔwɛrɛ yera ye o kɔrɔ ye ko Ala ye kalo tigɛ kalotɔlaw so filɛ Ala tɛ kalo tigɛ fiyewu e de ye kalo tigɛ ka tiɲɛ ne ye Ala tɛ. Wa o kɔfɛ Allahu Taala ko kira ye 313 ye Nabila Isa ye 312 n'a ye Mamadu ye 13 n'a ye ni dɔ wɛrɛ nana o kɔrɔ ye ko kolocɔlaw finɛ kolocɔlaw so finɛ e yɛrɛ de ye kalo tigɛ i bɛ jahanama kɔnɔ. Tiɲɛ don. Cɛ kira wɛrɛ tɛ ci. Naam. Ayiwa. Voilà la preuve. Ko o y'a dalilu ye. Dalilu bɛ nin na koyi. A bɛ kɔrɔna kɔnɔ suratul Maïda. Haya 3. Ayiwa. O tɛ Ali ka kuma ye dɛ e ka taa o lajɛ sa. Ni ne de y'o sɛbɛn. I m'o sɛbɛn o. Naam. Ayiwa. Et il y a des gens qui disent que Jésus-Christ reviendra. A ko mɔgɔ dɔw bɛ yen ko Nabila Isa bɛ jigin. O bɛ nin fɔ dɔrɔn. Allahumma salli ala nabi Isa wa ala ali Isa wa sallim. Ala ka nɛɛma ni kisi ji di Nabila Isa. Isa min dame jenso sigi kabakolo 2 ala ya. Kira ka sanga yɛlɛ do biri kira ko jaru duma a ko k'ale yɛlɛlen buraku kan ka taa fura de pase kabakolo 2 ala ale ye Nabila Isa kɔni Nabila Isa ko ale ma a ko Mohamed soyez les bienvenus i bisimila tare baasi t'anw fɛ yan kira laban an bɛ yan dɛ tɔɔrɔ t'an na. Ayiwa o Nabila Isa minnu ko k'u bɛ jigin Ala ko kira wɛrɛ tɛ ci Mamadu ko maintenant Isa ye kira ye Isa taara ni Isa nana kun o kɔni dɔwɛrɛ nalen dɛ bon ni Ala ye kiraya bɔsi Isa la ka Isa bila ka na o kɔni Isa kɛlen ye ko 2 juguman dɛ k'i kɛ kira ka tila k'o minɛ la ayiwa Mohamɛdi ma tunu ni Ala y'a tɛ Ala t'o kɛ ayiwa Ala ko ni bɛɛ bi sa silamɛw Isa sara kuranɛ ko Isa sara Ala ko a sara ne yɛrɛ ko a sara wa sara parce que kuranɛ ko ni bɛɛ bi sa
ayiwa jagoya fo kaburu ye ayo jagoya n'a fɔra ko ni bɛɛ bi sa ni Isa ye ni ye n balimakɛ y'a sara siga t'o la o Isa tɛna foyi fɔ a bɛɛ bannen kɔ ayiwa n'a fɔra ko ne ye n ka kuma bɛɛ fɔ aw ye kuranɛ kɔnɔ Mamadu ye ni Isa nana dɔ wɛrɛ fɔ ayiwa o kɔni ye fo ni Isa nana catiri bɔ dɛ ayiwa Isa ka bon ma Isa ka bon ma Mariama den Isa kɔni o ka bon ma naam Le grand Dieu dit dans le Saint-Coran. Ko ala ko kuranɛ kɔnɔ o dalilu wɛrɛ kun morikɛ n'i fa bi ala naam ayiwa. Et quand Jésus, le fils de Marie, dit, oh l'enfant d'Israël, je suis vraiment le messager d'Allah envoyé à vous, confirmateur de ce qui dans la Torah est antérieur à moi, et annonciateur d'un messager à venir après moi, dont le nom sera Ahamar. Puis quand celui-ci vint à eux avec des preuves évidentes, ils diront, c'est là une magie manifeste. Voilà la preuve. Asalamu ni ala ka kuma dɔ ye kuranɛ kɔnɔ ayiwa nabila Isaka et quand Jésus le fils de Marie dit ala ko Mariama den ko ala ma fɔ ale den dɛ a ko Mariama den ko a fɔra ka walawala sa dɛ Mariamu den ko karamɔgɔkɛ e dankatɔ e min ko ala Isa ye ala den ye ala ye an fa dilan fato la bato la o t'a den ye ala ye Awa dilanla an bɛ se k'a fɔ o fa ye Adama ye bato la o ala bɛ se ka dɔ dilan ko fato la o tuma e bɛ ka ala ka dɔgɔya ala dɔgɔya de ya dagaden ala ko ne ala ka kira ye Isa ye ne ala ka ni Isa ye ne ala ka kumakan ye Isa ye ne ala den tɛ Isa ye le Dieu qui n'a pas conçu n'a pas été conçu ne sera jamais engendré jamais ala ko cogo di et quand Jésus le fils de Marie dit Mariama de Isa ko oh l'enfant d'Israël ko ya aw Israëlikaw je suis vraiment le messager d'Allah tiɲɛ yɛrɛ la ne ye ala ka kira ye envoyé à vous ka ci aw ma ayiwa o Bamakɔkaw ko yan Bamakɔkaw ko tɛ ko Israël kɔni Segukaw ko don wa mun y'i tugu la nafiya tɛ ayiwa ko ne ala ka kira ye ka ci aw Israëlikaw ma Israëlikaw ko confirmateur de ce qui dans la Torah kana fɛn lakale i ye min bɛ Tawureta la ani Injila la kitabu jigilenw et antérieur à moi ne kɔfɛ et annonciateur d'un messager venu après moi dont le nom sera Ahmed ma banna ya a ko ciden dɔ bɛ yen o tun bɛ ne Isa kɔfɛ b'a wele ko Ahmed Ahmed arabukan don a bamanankan de ye ko nisanu Bibiliya y'a sɛbɛn ko nisanu Ancien Testament la u y'a yɛlɛma k'a kɛ ko parikale k'a yɛlɛma ko parikale k'a yɛlɛma a ti fɔ an k'a dɔn mais an m'a dɔn. dɔnnen don. ala ko k'an silamɛw ka taa kuranɛ kitabu jigilenw na ka bɔ ala yɔrɔ an dan bɛ bibulu la nka an n'an tɛ macɛ ka bibulu la macɛ tɛ kira ye ala tɛ an n'an tɛ poli la poli tɛ ala ye kira tɛ an n'an tɛ Jean la Jean tɛ kira ye Isa de ye kira ye ni Isa ko n ko anw silamɛw d'a ma mais poli ta tɛ Jean ta tɛ macɛ ta tɛ mapusu tɛ ka nziri da poli yɛrɛ poli nana chrétien Isa tile la poli tun bɛ chrétien minɛ k'u faga i n'a fɔ fu o poli Isa y'o waaju ka dɛsɛ poli ma sɔn ka tuubi Isa taalen kɔfɛ poli taari i kirinkara k'i bɔ k'i bi Damasi sira kan ko ne ye fɛn dɔ ye k'o fɛn ko ale de ye Isa ye ɔ poli ye k'i saba k'a ma ji mɛ a ma dumuni kɛ poli wulila ka liburu dɔ bɔ ko Isa Kunta e bɛ se ka mun na Isa ko la chrétien kɛmɛ ka pɔn k'o kumakan la k'o de ye ala ka kuma ye poli ka kuma poli de ye ala ye ayiwa bilahi n'o ye bibulu kalan hali ti taa fani nafa dɔn parce que a ɲaaminen sugu n k'a dama dama min ka kɔnda bɛ dɛsɛ anw silamɛw bolo c'est pas ça kuranɛ de ye ala ka kuma ye ne ka kuma tɛ e ka kuma tɛ ala ka kuma ala kira ka kuma t'a la dɛ ala ko Mamadu n ye nin kɛ tan Mamadu nin kɛ tan Mamadu a f'u ye tan o de ye kuranɛ maintenant mun de bɛ o kɔfɛ Isa kira ka baro la causerie du prophète o de ye hadisa ye wa alors hadisaw anw t'an t'o bɛɛ la hadisa min ni kuranɛ mana fɔ ɲɔgɔn kɔ an b'o f'i ye siga t'o la ayiwa mais min m'a kɔntan o bɛ dɔ sɛbɛn Isa Kunta hali n'a ka di ne yɛrɛ n bɛ dɔ sɛbɛn ko ne ye Isa so siga t'o la o de bibulu kura bɔ
intérieur à moi et annonciateur d'un messager. Venez après moi, le nom sera Ahmed. Petit Dieu, bien encore fait. Après quoi, Ahmed? Ahmed, Allah Kani. Tiens. Ah, prenez français, qu'on a. Oui, ça veut savoir que un. Nous croyons qu'Abin ou Walla Yedou. Walla la ko. Ahmed est presque la même signification que Mohamed. C'est pourquoi les deux termes sont utilisés dans les Saint-Coran. Ça désigne la même personne, les prophètes de l'islam. Ahmed ani Muhammadu k'a bɛɛ ye cɛ kelen tɔgɔ ko ye silamɛw ka kira de bɛ ka ko fɔ o la kuranɛ na a bɛ se k'a fɔ ko Ahmed a bɛ se k'o Muhammadu kojugu siga t'o la ayiwa na o la kolon nana a bɛna fɔ ko jinɛmɔrɔ ayiwa o bɛna baw ye mais k'a sɔrɔ o Muhammadu bin ale Isa ka kuma fɔlen sɛbɛn di yan nin kumakan ye ne kuranɛ na wa a bɛ Bibiliw la a b'a yɛrɛ kɔnɔ ye o Bible Ancien Testament a b'o la hali Nouveau Testament a b'a la mais c'est compliqué i b'a fɔ ko par kale tɛ sɔn par kelen k'a ɲami pour que an kana dɔn nka anw m'an ka Mamadu dɔn tiɲɛ don Sangare ko n'u y'a ye k'u t'a dɔn nka anw y'a dɔn ayiwa louange à Dieu, sanu bɛ Ala ye gloire à Dieu, saniya bɛ Ala ye Ala min y'an danna b'an fa politique tɛ Ala pour yafa ni yafa ɲuman e y'o sogo joli kɛ n t'an sigilen yan o y'o kɛ ko joli kɛra nin t'anw ye yan wa an bɛ yan ayiwa naam après a ko n'an bɔra yen alisilamɛw an bɛ an ka karamɔgɔbaw bɛɛ fo tiɲɛ don ni danfɛn kelen foli k'a ye ayiwa ka dugawu k'u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ k'an sɛmɛ o la ayiwa bilahi k'a dɔn buguninkaw an bɛ yan calaka la ɲɔgɔn nɔfɛ nka bilahi n bɛna fɛn dɔ fɔ a ko fa o ka faamu dɛ don min kira bɛ taa sana yɛlɛ la burakuba minnu bɛ kabakolo la olu b'u sen cun ne ma taa kira ta buraku ti ta fanga bɛnna ɲaadalen don disi fɛrɛlen buraku dɔ bɛ yen ale lafulen don ale taar'i dɛn kogo ju la ko se tɛ ne ɲɛ faga tɛ ne la ne tɛ ne kun kan ka taa ayiwa waati min ni Ala ko Jibirila ma k'a kana yɛlɛn ka so ninnu lajɛ a ka dɔ ta o ka taa ni Muhamadu ye a nana belebelew lajɛ Ala k'a ma ko ayi fitinin min dalen filɛ taa n'o ye sabu fɛn o fɛn yɛrɛ dɔgɔnin Ala ye ni Ala y'o bonya ka barika don o la ko buraku in m'a yɛrɛ jaki a y'a yɛrɛ dɔgɔya ko belebelew bɛ yen ni Ala y'a bonya karamɔgɔba porojiyabatigi jalamugubatigi arabukanba fɔla walahi Ala tɛ fitinin min b'i kɛrɛfɛ n'i t'o jaki a b'o de la wa n'i gosir'o la a bɛ npogo b'i la hasiya tɛ foyi ɲɛ bilayi don min ni Ala ko diɲɛ kira laban ko ale Ala bɛna bɔ misala n bɛna misali di an ma yan ko ale Ala bɛna bɔ farafinna kab'o kɛra farajɛla ani jamana tɔ ninnu angilɛ jamanaw olu bɛ bila sisan contre farafinna parce que olu b'a fɔ siga t'o la Ala bɛna mun fɔ tuguni bon farafinna dugu bɛɛ tɛ dɛ n bɛna bɔ Mali la farafinna jamana tɔ bɛɛ bɛ bila contre Mali a bɛna fɔ Mali bɛɛ tɛ dɛ Kulukoro région Mali région bɛɛ bɛ bila contre Kulukoro région a bɛna fɔ ko cercle de Dioula ayiwa Kulukoro région cercle bɛɛ bɛ bila contre Dioula ayiwa a bɛna fɔ misali la ko Ngolobugu dugu kɔnɔ commune Ngolobugu commune tɔ min bɛ Dioula cercle la olu bɛɛ bɛ bila contre Ngolobugu commune n'a ko fɛ bilen o ayiwa a bɛna t'o la wa n bɛna bɔ misali la Bango ayiwa n'o fɔra Ngolobugu commune mɔgɔ bɛɛ bɛ bila contre Bango an n'an ka sugu taa sira yɛlɛma a bɛna b'o la wa Bango bɛɛ tɛ dɛ Bango Sokurani n bɛna b'o la ayiwa Bango quartier tɔ bɛɛ bɛ bila contre Sokurani siga t'o la ma ɲi faamu dɛ a bɛna b'o la
Sugurani dama tɛ ayi mina bɔ Kulubalilakaw ka du kɔnɔ. ayiwa a kira ye Kulubali ye. O y'a sɔrɔ Kulubali dɔ yan. ayiwa dɔ bɛ yan. naam dɔ bɛ yan. Jakitew bɛ ɲɔgɔn cɛ. ani mɔgɔtɔw. naam bilayi olu bɛɛ bila contre Kulubalilakaw. siga t'o la. a bɛna t'o la. mina bɔ Diri ka du kɔnɔ. ayiwa naam Kulubali ninnu bɛɛ bila sisan contre Diri. tiɲɛ don. Diri fakɛ bɛ yen. Diri dɔgɔnin bɛ yen. tiɲɛ don. muso b'olu bolo. kɔnɔ b'o dɔw la. a dɔw garisɛgɛ ci don. mun bɛna kɛ. wa n bɛna bɔ yɛrɛ Diri yɛrɛ denkɛ la. Diri kɔrɔkɛdenw. naam a dɔgɔnindenw. olu bɛ bila contre Diri denkɛ. siga t'o la. ayiwa a bɛ n'i t'o la. naam bɔn Diri denkɛ muso fila b'o bolo. n bɛna bɔ ka muso minɛ ta la. cɛ tun n'a den bɛɛ bɛ bila contre minɛ ta. o kuma na baara don dɛ. a ma nɔgɔ. hasidiya ma ɲi dɛ. a ma ɲi a ma ɲi a ma ɲi. nka a bɛ k'a ye. tiɲɛ don. don min ni dangaden n'o ye sɛtana ye. a taara baro la Firawuna fɛ yen don o don. u ka baro kɔnɔ. baro ɲɛgalen. Firawuna ko a ma ko sɛtana. yala ala ka dabɛn bɛ min ko ka go ala ye ka tɛmɛ e ni ne kan. ayiwa sɛtana ko k'o bɛ yen. a ko bɛ yen dɛ. ayiwa k'o jumɛn. naam ko hasidi ko ka go ala ye. tiɲɛ ka tɛmɛ e ni ne kan. tɛ tɛmɛ o kan. cɛw n tɛ se ka tiɲɛ fɔ n y'a fɔ. a tɛmɛ kɔni. hasidi ye jɔn ye. hasidi ye mɔgɔ ye. naam mɔgɔ min ma jɛn ni ala ka latigɛ o tigi ye hasidi ye. tɛ tɛmɛ nin kan. an sigilen filɛ nin ye. naam nin kɛli ka di maa caman ye yan koyi. tiɲɛ don. u tɛ se ka kɛ. kɛli ni y'a kɛ ne don hali ni n sara sisan n y'a kɛ. ne y'i jɛna ne ye ne y'a kɛ. n'i ma jɛna ne a kɛra ka ban dɛ. a kɛra koyi. walayi hali ni ale sara sisan dɔ kɛ ye. dɔ kɛra. bilahi n pɛrɛlen. ayiwa naam. bɔn e ma se k'a kɛ ale y'a kɛ sara ka ban. banna. a na yɔrɔ jan sɔrɔ. ayi dɛ wula ɲɛna yan ni wula ɲɛna ni ma wula ɲɛna yɛrɛ ni wololen sira a fɛ yan dagatɔ lahabaru ni nana yan salon sini. tiɲɛ don. o y'a sɔrɔ ne wololen don. siga t'o la. hakan. a bɛ yiri sɔn an ɲɛna yan ta a b'a kɛ tan an ɲɛna yan a b'u sɔn an ɲɛna yan nka a tɛ kelen ye dɛ. ayi n'i taara la o don n'i ma taa la o don. ala ka cɛ kadobunikaw n y'a kun kɔrɔya ye dɛ. ayiwa a tɔ ye ko. u bɛ ka n kɔrɔ ko waati bɛ ka fɛ. mais nin ye ko de wulilen ye sa. ayiwa naam. nin ye ko wulilen dɛ. tiɲɛ don. ala ka tiɲɛ. naam an b'a fɔ da in na yan. sanpɛrɛ ka jigi yan. kabakolo ka jigi yan. dugukolo ka yɛlɛ yan. kulu ka kasi yan. kɔrɔnɛhaya u kɛn bɛ ka jinɛjugu olu tɔgɔ u k'u waleya. sanpɛrɛ k'an fa yan. an jɛlen don dɛ. ni maa min dan t'i yɛrɛ la kana siya bilen. ayiwa naam. an sigi m'an kaburu kan dɛ. ale kɔni b'a kaburu kan. an kɛ. tiɲɛ don. n ye n kalifa ala la min y'an danna b'an fa. tiɲɛ. mɛ n kaburu kan n jɛlen don n'a ye. naam. wa karamɔgɔ o karamɔgɔ ala ka diinɛ dɛmɛ a bɛɛ y'a yɛrɛ bila a kaburu kan pour que silamɛya ka taa. siga t'o la. don min sɛgɛnna bala bɛ minɛ a taalen Sénégal kapitani Bitango ani kapitani Bomeni Michel dangaden ninnu u ye sɛgɛnɛ labɔ kaso kɔnɔ. tiɲɛ don. ka Sénégali moriw invité sɛgɛnɛ bɛ juru la ko sɛgɛnɛ ma la k'e malola bi dɛ e lebura bi dɛ e filɛ juru la nin ye e moriɲɔgɔn tɔw jɔlen filɛ juru t'olu la e malola e lebura. muru a ye yɛlɛ sɛgɛnɛ la muru ye wo ta sɛgɛnɛ la bilahi dagaden ninnu olu ka kuranɛ o kɛlen sɛgɛnɛ ko tubabukɛ ma a ko kapitɛni ne ma malo ne ma lebu ne ma labila jɛnɛyakɛla malo la so malo la namarata malo la mɔgɔ fagala malo la mɔgɔ min ye kalo tigɛ o malo la ne sɛgɛnɛ de ye ala ta fɔ de y'a to ne minɛna ne bɛ ala ta kan ne ma malo ni sana yɛlɛ de ye k'a yira ne la ne ka fisa mori ninnu bɛɛ ye. wa nanzarakɛ n'a b'i kɔnɔ k'i ka kaso bɛ ne tɔɔrɔ o ti n tɔɔrɔ n ɲɛ bɛ kaburu la fenêtre t'o la porte bɛ kaso la nanzarakɛ n'a b'i kɔnɔ ko nɛgɛ bɛ ne tɔɔrɔ o ti n tɔɔrɔ ne sɛgɛnna n bɛ ne tɔɔrɔ n bɛ n'o f'i ɲɛna i k'o dɔn ne dusukun bɛ miirili min kɛ n ka ala la n'i sera k'o bali o bɛ ne tɔɔrɔ a bɛ se k'o bali wa nanzara dangaden a dimine fa bɛ yɛrɛ yɛrɛ a ye papiye dɔ sɛbɛn o yɔrɔ bɛɛ ko ka taa ni sɛgɛnɛ Algérie o gɛlɛyaba don sɛgɛnna mara ka ko la. sɛgɛnɛ ma siran a ye tiɲɛ f'u ɲɛna wa ala an se danbɛ sɛgɛnɛ mala sen dan yɔrɔ la an bɛ ala ka tiɲɛ fɔ a ma jan sanpɛrɛ ka jigin.
Seko Abdul Kadir Jilani o nana la ka tiɲɛ fɔ nin fɔcogo kelen na ta k'a waleya nin waleya cogo la o taalen kana kɛ n'a fɔ an ma deli ka bɔ olu la an bɔr'u la wa an bɛ k'u ye Sewari Tijani o nana nin cogo kelen na ka na disi da diɲɛ la ni diinɛ ni jogoɲumanya laadiriya hɔrɔnya danbe fo k'a sinsin o far'o kan o taalen anw kana kɛ n'a fɔ an yɛrɛ ti bɔ Mali la ayiwa diɲɛ maa bɛɛ ko Mali ye silamɛ jamana ye o kɛra o Mali ye silamɛ jamana ye o mun silamɛ jamana ye ko 90% musulman o n'o 95% musulman a tɔ joli a tɔ tora 5 ye 5 an ka 3% an ko kɛ chrétien o y'olu ye a tɔ joli 2 fila tɛ yan o 2 in an ka kelen kɛ n ye laadiri n ye hɔrɔn ye n tɛ sɔnni kɛ n tɛ namara kɛ n tɛ maa faa mɛ n tɛ Ala bato an ka kelen k'o ye a tɔ joli kelen o mana fɛ maliyɛnw so ninnu sinakɛlɛ ninnu mɔgɔ fagala ninnu o bɛɛ ye mɔgɔ kelen ye o ya ma bɛn ɛrɛfɛri tɛ ka den minnu minɛ bɛn ka jamana ko sariya ni sariya ɲɛ bɛ mɛ jamana da Mali ya u tigɛra Mali la de u tigɛra Mali karamɔgɔw de la ka n'u tu Mali la jamana wɛrɛw bɛ yen munna u ma taa yen ayiwa kabi kɔrɔlen ko lakum diinikum waliya diini muru bilara yen o don o kuma kɔrɔlen a yɔrɔ jiginna bi yan o ma kɛ sariya e dagaden sariya mini ayiwa aw bɛ se ka sariya fɔ mɔgɔ ye arabu bɛ se ka sariya fɔ an ye n ko Ala ko de ni Ala ye kira bɔ arabuw la walasa dɔ ka se ka b'u ka jogo juguya la kojugu kɛ u man ɲi Ala ye kiraw bɛɛ bɔ yen u jogo tolilen don danfɛn bɛɛ ta polisɔn yera ye mɔgɔ faga yera ye jɛnɛya yera ye namara yera ye suwani yera ye jogo bɛɛ ye arabu bilen la olu de ye jogo jugu bɛɛ tagara Mamadu la ka jogo jugu bɛɛ zɔngɔniya k'a bɛɛ da Mamadu la ɛ ko kira ko ma ti jirima ye ulu kɛlɛ gande diri kira nana so ka na gileki ta ka don a kan na nɛgɛ gileki ko ni kalakisɛ y'o sɔrɔ kalakisɛ kana le sɔgɔ o ye kira ka nɛgɛ haya o don balimakɛ min ko balimamuso min ko baga ti bɛn ko nasi ti bɛn Ala ye adamaden dilan a ye baga don mɔgɔ la k'a tuni mɔgɔ golo ye n'aw ma kala diinɛ ye Ala ta de ne ta tɛ e ta tɛ nangi kala n sɔrɔ yan Ala ye muso da a ye muso si 2 bonya Ala tɔgɔ dɔ de bɛ si 2 kɔnɔ n'i ma kalan sɔrɔ yan n bɛ a bɔ yiri la i b'a lajɛ o de b'a to si bɛ bonya k'a tuni mɔgɔgolo ye e ko sɛbɛnden man ɲi e ye mun lamɛn Ala ye cɛ tilala cɛ cɛya dugu ma forokobara 2 min bɛ yen Ala tɔgɔ de don n'i t'a dɔn n'ale sɔrɔ a ka so a b'i kala a la diinɛ Ala ta i ta tɛ i fa ta tɛ i ba ta tɛ n ba ta tɛ Ala nama yiri la mɛ a y'a tuni mɔgɔgolo ye anw y'an ta tuni bagolo ye o ma sagagolo mɛ n'o kɛra haramu ye o tuma ja haramu yɛrɛ de fɔlɔ Ala la o ayiwa n'i ko i sɛbɛn don i cɛla ko a b'i tanga ko Ala bɛ mɔgɔ tanga kafiri bɛ ka nin fɔ sɛbɛn maa cɛla hakɛ b'a la a man ca wa a ka ca kasige don ko mun ye ko n'i binna i kunkolo ka protéger kojugu mais ni Ala bɛ fɛ k'i kunkolo mago sa Ala b'i kunkolo ci ni kasige y'i sigilen ka boro k'a to a kɔnɔ yɛrɛ mais Ala ye tagana kɛ kasige la n'i bɔra o la e ma Ala ka kuma faamu fiyewu ni sanji banna ni Ala bɛ yen ni sanji banna mun ne bɛ sanji kɛ moto la ayiwa Ala bɛ yen dɛ mais sanji bɛ yen siga t'o la Ala ye hakili de da hakili ka baara kɛ ni minɔgɔw ka na ji bɛ nin kɔnɔ yan n'i mana ji sɔrɔ k'i min minɔgɔ b'i fa Ala ɲɛna wa i ye kafiri ye parce que Ala ye bolo di bolo bɛ se ka ji soli Ala ye da di da bɛ se ka ji min Ala ye hakili di hakili bɛ ji dɔn Ala ye tulo di tulo bɛ ji mankan mɛn Ala ye ɲɛ di ɲɛ bɛ ji ye Ala ye nu di nu bɛ ji kasa mɛn Ala ye sen di sen bɛ taa ni ye Ala ye bolo di bolo b'a soli Ala tɛna bilen ayi ale ka baara nɔgɔyara o tangari ɲɛmɔgɔ ma e tɛgɛ tɛ don min ni subaga nana kira sen bɔlɔ ka pilisi jugu tu kira sen la dugu jɛla wula k'a bɛ taama a ma se ka taama a bɛ kasi la Ala ko ma ko kulu a o zibirawi falak kira y'o kala k'o ban bɛ kira wula ka taama ayiwa naam ɔ ni foyi tɛ foyi kɛ foyi ye kuma o don mun Ala b'a fɔ ko kira k'o kala ayiwa bɛɛ tulo bɛ na o la foyi tɛ sɛbɛnnen la foyi tɛ nasi la ayi mais min bɛ yen dɔrɔn o de ye diɲɛ fɛn o fɛn haramu b'a la dagali b'a la siga kɔni t'o la don dɔ bɛ yen diɲɛ fɛn bɛɛ haramu ko a bɛɛ dagali don siga kɔni t'o la fiyewu jinɛ haramuyalen don muso bɛ dagali don kojugu
ngalon tiga haramuyalen don Naam. nka ka ngalon tigɛ pour que i ni parents ka bɛn o tagalen don Tiɲɛ. Siga t'o la. Ayiwa naam. kuma jugu fɔ haramuyalen don Naam. nka ka kuma jugu fɔ ala jugu ma o tagalen don Kojugu. parce que ala yɛrɛ ye kuma jugu fɔ sɛyitanɛ ma O kɛra. ko n ka malédiction b'i kan n ka daga b'i kan dangaden Tiɲɛ don. ala y'o fɔ sɛyitanɛ ma O kɛra. wa ne ko k'an ka n'o nɛgɛ A ye Abu Lahabi sɔrɔkɔrɔdennin ye o. a ye abu jahili dɔgɔya Tiɲɛ don. wa o kɔfɛ tuguni Naam. n'i y'a ta k'a lajɛ Ayiwa naam. karamɔgɔ dɔ b'a fɔ ko sɛyitanɛ ka kɔrɔ n'i fɛ a ka kɔrɔ i bɛɛ k'i kana nɛgɛ ala ye fɛn o fɛn dɔgɔya n'i y'o bonya ala b'i ta ci Siga t'o la. ala ye fɛn min bonya n'i y'o dɔgɔya a b'i ta ci Siga t'o la. ala ye sɛyitanɛ dɔgɔya k'a kɔnɔ goya n'i y'a bonya i ta bɛ tiɲɛ Naam. sɛyitanɛ ye dangaden Walahi. Ayiwa naam. olu de ko Naam. ko mɔgɔ tɛ suli mɔgɔ ye k'a bɛɛ kelen ye Tiɲɛ don. dangaden n'i bɛ don mobili kɔnɔ i bɛ se ka don i jɔlen yan I b'i i bɛ suli k'i kojugu don kɛ. mobili ala yan Ayi. i bɛ k'i suli mɔgɔ kama ani i suli k'i ala ye o kelen yan Tɛ kelen ye. ko maa tɛ suli maa ye mɔgɔ bɛ mɔgɔ bonya Naam. mɛ k'a bonya k'i ye ala ye o de tigɛ Ayi o fɛn tɛ. Ayiwa naam. e ko muso tɛ cɛ bonya k'a bɛɛ kelen i man k'i suli kɛ Naam. dangaden bɛ nin fɔ Naam. o mana bɛɛ a n'a muso ka dilanko la Naam. u b'u jɔ wa Ah. dangaden o muso la misigo ye Naam. e b'i da i muso ye Ayiwa. e tɛ k'i biri ala ye Naam. e b'i da i muso ye Naam. e tɛ k'i biri i ba ye Naam. e b'i da i nɛgɛ kama Naam. e tɛ k'i biri i fa ye Ayiwa naam. e ye mun lamɛn Ah. n'o fara dɔrɔn ko mo neni daga Ayiwa naam. sɛbɛden dangana Tiɲɛ don. nasi dangalen don Dangalen. a haramuya yɔrɔ ye min ye Naam. a cɛnnikɛ yɔrɔ Tiɲɛ. mɔgɔ faga yɔrɔ Naam. mɔgɔ mago sa yɔrɔ Tiɲɛ. karamɔgɔkɛ ka baara cɛ Aha. cɛnni ka baara cɛ Naam. cɛnni faga muso furu sa Naam. an ka morijugu ninnu n'i taara ko furu saya sini ka ja tagi tagi ya di su kɛ basa jamu kana jɔ fa ɲina voilà bɛɛ tɛ se maa la cogo jugu n ti bɔ a la i ka firi o la Naam. walada min kɛrɛnkɛrɛnna aw ye o wɛrɛ tɛna se ka kɛ Tiɲɛ don. kabi waati ja u bɛ ka n kɔrikɔri ko waati tɛmɛ n bɛ ka n wolo gɛlɛya Ayiwa naam. walada yɛrɛ an ma mɔgɔ wɛrɛ la bilen yɛrɛ Ah. Du ka ca o. denmisɛnnin minnu y'a organiser a kana kɛ su ye dɛ Ayiwa ayiwa. Kuma bɛ yan. su kɔrɔ Naam. a fɔlen bi an kɛlen k'a kɛ bi u nana y'a kuma fɔ kare kɔnɔ an ka ale an ka dabila koyi tu ayi dɛ Ayiwa naam. aa ɲala wulilen dɛ ni cɛ nana nkalon bi bi Siga t'o la. wa cɛ nana karibuninkaw kalo ta Naam. cɛ nana wa a k'a dɔn a ye karamɔgɔ min sɔrɔ a ti sira bilahi ka kelen to ye ko karamɔgɔ dɔn walahi o cɛ tɛ nin ye fo n'aw ma se ka n dɛmɛ ne tɛ n ko nin ti sira ka kelen bila ko ni ala ka cɛ da nin kan ka fɔ ko dɔ bɛ yan ko walima ko dɔ bɛ cogo dɔ la ko m'o ye ko ka a musalaka la walahi an ye faw bila ka baw bila ka musow bila ka denw bila ka kalanw bila ka wari bila ka sanu bila ka diɲɛ bila an ɲɛsin ala ma san 12 an bɛ ala kɔ tile kelen ka n'o bila ko dɔ ye i dagaden hali n'i b'i yɛrɛ fa fɛ Ayiwa naam. a bɛɛ ɲami b'a de karamɔgɔ nka anw ma a ɲɛnabɔ les jeunes musulmans vont rétrograder Yirimajɔ Kadɔbugu Ayiwa. ka virus bɔ a la anw de ye antivirus Tɛgɛ nin kan. Côte d'Ivoire kɛra ɲɛna o. ala k'a don an gɛrɛsɛgɛ la Ami. asilamɛw Naam. walada min bɛ an tɛ se ka don a la bilen waati kɔrɔlen don Waati kɔrɔlen o. Ayiwa naam. dɔw k'a jɛngɛnnen don Naam. dɔw taara so wɛrɛ Sɔgɔsɔgɔ. mun sɛgɛnnen don Ayiwa naam. o la an ka karamɔgɔ belebeleba dɔ nana nka a nana retard la dɔɔnin Tiɲɛ don. n'o ye Ayiwa naam. an bɛ ala fɔ k'a barikada Tiɲɛ. an ka karamɔgɔ belebeleba nana n'o ye Ustaz Mariko ye Mahamadu Mariko. komi dɔw bɛ ka muruti ko a kurun dɛ Dɔ kɛ n bɛ o. o la Naam. inshallah an bɛ kuma di Ustaz Mariko ma Naam. a ka dugawu kɛ silamɛw ye Naam. an ka taa an lafiya Ayiwa. nka yan'o cɛ Ko dabɔ don naam. ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ho prophète Naam. dis à tes épouses Naam. tes filles
et aux femmes des croyants. Aïwa, aïwa. Birara ministre est une grande femme. Aïwa. Elles en seront plus vite reconnues et éviteront d'être offensives. Aïwa. Allah est pardonneur et miséricordieux. Non. Allah go Qur'an ko na diri. Ne ka kuma te koy. Allah. Qur'an. Ako Muhammad. Naam. Afi musawi. Naam. Afi te musawi. Afa mu'minatu musawi. Naam. Ani mu'minin ka musawi. Jado. Ku ka sabri ukuna. Naam. Uku yela sutra contre wala jaw. Bisa. Nga. Naam. Bisa feneri kabo. Hafeneri bainata. Bisa feneri kabo. Teleke. I daga de dominu yisri sirgo sabani kangoro minege. Kati fili kaburula. Ko bogo kika. Fenetri tola. Feneri te beleda. Nena tesa. I daga to ina do ko sina. Ina fa nene na wo. Ayo nam. Muso kusigi tengere poli kenega. Ko e masiba. Ala ga yene tijigi. Barakela raw. Gela mi mela ceo e mo do ka ba. Do fam yarala. Na. Muso tigi yara sutura. Ala jege. Ni esigi me adri. Ni ibu ne be don na ma chama. Nzigi me wuri la dodo. Deni bi ka teme kelew police bala police la nyara tado. Kirita do de loi. Ai. Kafir do de loi. Ai. Usan dede. Ni misiri la. Na te sinedo. Ala te muso. Tetminika. Dande ni nam sangare. Nyama ko. Ni sigile kana sedo wi. Eni ala ke kolaji ko kew deni ko sawara ko kew kolaji ko kew deni ko kew police tala. O wurdi bi tanye. Sana dasrala. Ubuga nga wurdi ke anta ya fa. Allahu akbar. Deglu den nasaw. Ubuna Allahu akbar. Ubuna mu vo. Allahu akbar. Ko bidé tigasiga kagla bidé on tigasiga kunu ala ko kila ko alama Muhammad ite on koro Muhammad ite on koro Muhammad muto koro ni mi muridira Muhammad ite ga duoge mabiya de ede me ala jege ala ko kira ko sallallahu alaihi wasallam ako meshi dona fa sej menti boni ayo barna si ibrahim ako meshi dona fa ala kira ko dri meshi dona fa ko akonda de kele ta kele ni meshi dona fa o fla sa meshi dona era na fa wala meshi dona era polo afa ko sara fila ni o shudare misalla naam ko almami min asali meshi dona fa shuka saba ko almami naam ko mo bi mo almami ko fe naam ko fe mo ne ko akono sara naam sale ko fede naam min de min do ko ala ka hina la ko bi jani ma ko ala kira ya fo ali ka fuma tay kira de ya fo mo do jo mana bare meshi do bi jani ma ko afa bi jani ma ko afa bi jani ma ko al man mistala shuga o bi jani ma ko min ala ko fe o bi jani ma ko o sale min wala ka hina bi jani ma ko ma woro jongo ko o bi jani ma ko Allahu akbar. Haja sala wala. Ne ke ni to ko ni mi ya do ko shi to sakkan ni ke muri ike muri ike islamé Allahu akbar ma biyande tendo muri ay meje yow muri sigime ko do fa sini nga jawari fursa sini nga jawari progrla sini nga jawari kara mo sigime fursa o mayne o dabla o tisi ko tila ba ayo nam abi waju o to de ko karamo ayo nam war kuma go ba haraga warno fati daga de nanani wariya ayo nam daga de bitani wariya iti tawali nam ala ka bo wari ayo mais o bi ka don ka du kono karamɔgɔ du kono produit min fun minijibu bɛ don da tɛ se ka gosi o la ni dɔ gosi o la kini maa fala bɛɛ kɛɲɛna ne bɛ segin a kan sadi ni i man ɲɛmɔgɔ ninnu ye an ka calendrier de ala kira mamadu ani kira tɔ bɛɛ calendrier ye i b'u lajɛ k'i ka date ta i b'u lajɛ k'i ka kɛta kɛ i b'u lajɛ k'i ka faamu sɔrɔ an kan ka kira lajɛ misiri woni kira bɛ jɔ woni min kɔnɔ kira jɔ mɛ k'a k'a ladege n'a y'a biri a y'a biri n'a wulila wuli ayo na n'a y'a tɛ turu i ta turu
n'a y'a pan i pan ayiwa o de y'a bila ko ɲɛfɛ tiɲɛ don fo k'a lasigi k'a ladege kɔni awɔ n'a ye min kɛ o de ka ɲi n'a ye fɛn fɛn kɛ o k'o kɛ ayiwa na mais anw ka diinɛ ɲɛmɔgɔ olu ka kɛta ni maa min ko i b'o lasigi walayi cɛ t'i ko jalemɛ la tiɲɛ don dɛ a bɛ wajibi kɛ a kana ne yɛrɛ jogo lajɛ dɛ ni ala ka cɛ ta a kana ne yɛrɛ lajɛ Naamu. k'a dɔ buguni muso n'a cɛw a ye ne lajɛ ayiwa na n'a ye fɛn min ɲɛnama y'an wele ka ɲininka karamɔgɔ dɔ ye kɔni haramu di ala bi maa bilahi ti wajibi kɛ yan ni kadɔ buguni an bɛ yan an tɛ luwanse an tɛ ka taa yɔrɔ la mɛ yan tiɲɛ don n'i y'a ye a ɲininka a b'a ɲɛ tiɲɛ don ni ɲɛ b'a la ni ɲɛ t'a la bilahi a tila ka kuma fiyewu tiɲɛ karamɔgɔ ye darapo ye karamɔgɔw ye télévision ye karamɔgɔw ye neti ye internet ayiwa i b'a lajɛ k'i ka information bɛɛ t'a kan karamɔgɔw ye calendrier ye tiɲɛ don ni ne ye min kɛ cɛw a kɛ tiɲɛ don nka n'i m'a faamu ɲininka fɔlɔ yanni ka kɛ kuma b'i ye de ayiwa na mais n'i ye jɛnɛya kɛ Naam. ka cɛ ni muso bɛ ɲɔgɔn sanfɛ jɛnɛya la ɲɛfɔli b'o la ayi ɲɛfɔli t'o la bilen o ɲɛfɔli b'o la ko a ye n kɛɲɛ kɔ Allahu akbar ayiwa naam o la naam silamɛya tɛ mɔgɔ ta ye Ayi. mɔgɔ ni dɔgɔ tɛ tiɲɛ yɛrɛ la Abada. donc ala ta de ye o la a bɛ kɛ ala ta de ye a tɛ kɛ mɔgɔ ta ye inshallah donc o la naam kadɔbuguni jeunes tiɲɛ o sara foyi foyi tɛ an bolo naam parce que olu minnu ye nin ko in sigi sen ka ta naam bilahi naam ni nafa ka bon o kan tiɲɛ bilahi n'u ka san seli i ka t'o la dɛ yanni i ka seli ala dɔn man di ala ko yanni i k'a bato a dɔn tiɲɛ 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 mais e m'a dɔn ko k'a bato olu bɛ k'a bato olu ma ala dɔn i fu kan jeunes ma ala dɔn u bɛ k'a bato parce que a ma f'u ye tiɲɛ don tiɲɛ don a fɔra e yan ayi min fɔra e k'a ka seli o ni ala bato kelen tɛ kelen ye ayiwa na o tuma seli kelen ka na mun kun bɛ yen silamɛw kun tɛ yan tiɲɛ don dɔw ma sa wa olu ma taa diinɛ kɔnɔ kojugu naam u k'u to an ka dɔmɛ o la ayiwa kadɔbuguni jeunes ni kɛra u ka da ye naam c'est à dire kira ko ten a daminɛli tɛ dɛ a labanni cɛ caman y'a daminɛ o m'a laban dɛ ayiwa nka diri naam an y'a daminɛ wa an b'a laban hakan ala sɔnna ala ta ye dugukolo ye n'a ma ɲɛ yɔrɔ dɔ la an bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la hakan naam ne bɛ yan mɛ dɔ ma susi tigɛ ni n tɛ wajuli kɛ n ka du kɔnɔ yan ka daba tugu ka fɛn bɛɛ tugu k'a kɛ so kɔnɔ yan naam n ye ko bɛɛ kɛ n ko n bɛ nin kɛ yan n ye sika sɔrɔ a la ko a tɛ taa misiri la silamɛ tɛ tiɲɛ misiri jɔkun ye mun ye bilayi kira ye misiri min jɔ madinɛ naam ala kira ɲininkali ye ko misiri jɔra mun kama Naam. kira ko Naam. ko silamɛw ka hɛrɛ yɔrɔ silamɛw ka kalan yɔrɔ ani u ka seli yɔrɔ ayiwa ayiwa mais n'o taara kɛ fɛn dɔ an bolo o ye ala ko ye ayiwa ayiwa ne ni e bɔra dugu dɔ la Taratu naamu Abidjan dugu dɔ bɛ yen ko Taratu kosɛbɛ e ni ne bɔra yen hakili b'a la o alimami kɔni kulilen don naamu k'a dɛsɛ pewu n'a ye bisimilayi daminɛ Naam. bisimilayi rahmani rahim yɛrɛ a bɛ yɛrɛ ko tɛ se k'a fɔ ko k'a bɔ a la parti b'a bila a b'i fa ɲɛfɔ yɔrɔ wɛrɛ n'i ko k'a bɔ a la seli fana lansara b'i sɔrɔ kaburu kɔnɔ a ye Mali karamɔgɔ min fa o la hakɛ si t'a la anw selen o ye ci fɔ an ɲɛna ko wajuli tɛ se ka misiri la n tɛ furu min fa kojugu ko jango n'i ko alimami ka wuli ka bɔ yen k'a kɔrɔ ye ko k'a changer hali ni fa a kɛra o ne ko diri ko a tuma an na changer ayiwa naamu o tuma juma selen naamu an taara foli k'a la an ye 2000 bɔ k'o d'a ma Tiɲɛ. ka woro san ka kunkolo tiɲɛ fɔlɔ pewu nka wari de b'o kunkolo tiɲɛ o naamu n'u ma sɔn n'i y'u deli wari u bɛ sɔn pewu kɛ aw ma ala dɔn naamu n'i ye ala dɔn i tɛ wari dɔn tiɲɛ maintenant naamu wari minɛ alhamdulilayi maliyɛn denmisɛn dɔ n'a o bɛ wajibi ne ka mɔgɔ wɛrɛ don e ka mɔgɔw don e bɛna min fɔ e b'a dɔn ayiwa naamu naamu waati min n'u taara ne bila misiri woni kɔnɔ aha e kun sigi bɛ yen tiɲɛ don an balimakɛ kun bɛ n'o ye Isa Kulubali a kɛra ɲɛna o ne bɛ misiri woni kɔnɔ mikoro bɛ n bɛ ka pɛrɛn-pɛrɛn aha n y'a daminɛ ni n ko a ye seli a ye seli Naam. a wɛrɛ bɛ kunkolo kɛ tan seli naamu a yɛrɛ b'i ka wuli ka na tɛgɛrɛ fɔ n kun kojugu n y'a to la k'a to la ka a pɛnpɛrɛn a kun hɔ n ko silamɛ diinɛ tɛ jɔyɔrɔ ye jɔyɔrɔ tɛ ɲini diinɛ kɔnɔ naamu jɔyɔrɔ bɛ ɲini baarayɔrɔ la jɔyɔrɔ bɛ ɲini
billahi kɔrɔw la mais diinɛ la i bɛ dayɔrɔ de ɲini k'a dɔn Bugunikaw tɔgɔ ɲinina tɛ Ali ye a ka dayɔrɔ de ɲini nka a y'a dɔn Ala ka diinɛ Ali b'a dɔn Wulibali la namara t'a la a bɛ fɛ k'a fɔ aw ɲɛna n'a jɛna n'a ye o y'a kungo de n'a ma jɛnɛ a b'aw nafa ayiwa a y'a jɔ misiri woni kɔnɔ k'a fɔ alimami minnu bɛ yen n'u ka kɔrɔ u ka jɛ di denmisɛnninw ma olu ka bila u nɔ na n'i kɔrɔla k'i kɔ n'i kurusibi yɛrɛ yɛrɛ dɔ ka bila i nɔ na seli farida la ko k'i jɔ k'i tilen e kɔrɔla san 97 e kɔ tɛ ka se ka wuli bilen mais ale de e bɛɛ ko e ti bɔ yen e de ye Ala ye n'i ko k'a bɔ yen fana a b'i fa ne ko k'a bɔ yen bilahi wula ko ɛri sera ɛri sera n ka nin ɛri ma se ɛri bɛ se tiɲɛ don hakɛ na kɛra ta o wajibi bannen bilahi morijugu dɔw ye kungo minɛ tile 7 tile 7 tɛ jigin tugun a k'u na an fa tiɲɛ don mais nin t'olu sigilen Mali kɔnɔ yan halisa n'Ala ka diya ye kɔni saya bɛ ninnu fa n'o tɛ kɔrɔti tɛ saya bɛ ninnu fa kɔndɔrɔ tɛ saya bɛ ninnu fa jinɛ jugu tɛ jinɛ kafiri tɛ ngere tɛ lata tɛ tɔbɛbila tɛ boli tɛ saya bɛ u fa gatola caman yɛrɛ sɔn blogo kasɛtiw tolen filɛ so kɔnɔ ka taa kasɛti bɛ 100 tiɲɛ don a bɛɛ ne nin jɛgɛlen mankan ye tiɲɛ don ko an n'a fa a fa sa dɛ dɔw ye telefɔni ci don dɔ ko an sara kojugu ko an saraka bɔ yɛrɛ bɛna k'olu fɛ yen ko saraka bɔ ko karamɔgɔ Ali fatura ne ko a ko Ali don ne ko ayi n ko Ali tɛ fɔlɔ quoi a ko jɔn don n ko Ali dɔgɔnin dɔ don k'a fɔra ko Ali fatura ko saraka bɔ yɛrɛ b'an fɛ yan sini n ko Ala ka hinɛ a kɛra ten koyi ni bɛɛ kɛra Ala ka kisi kɛ o ma tɛmɛ telifa kan ni n teri y'an pan k'an buruti ka taa cun olu kan su wulilen kɛra ten o an nalen an nana fɛnbɛrɛw kun ka jugu kɔrɔ o y'a dɔn ko Ala ye kɛmɛ ɲɛngɛn pɛntiri don a la ka to la o la Ala ka bɛ sababa ma ami Ala ka silamɛya dɛmɛ ya rabbi kafiri Ala ka nagasi ami silamɛya dɛmɛ Ala k'o dɛmɛ amina Ala k'an ka dɛmɛbaga ye ni Kadɔgoni jeunes a ye dugawu kɛ ne mago b'a ka dugawu la ayiwa mais cɛ caman b'a fɔ piyɛkɛ a muso kɔrɔ n'i y'o bila k'o k'a fɔ ayi dɛ jeunes aw y'a dɔn sa a bɛ se k'a fɔ a tɛ se k'a fɔ aw y'o dɔn tiɲɛ don n'aw ma kɛ cɛ aw ma kɛ cɛ nka ale bi siran aw y'o dɔn sa nin tɛ siran n'a dɛsɛra o ye a ye batiliya kɛ ka wari to a kun k'a ba k'a filasi o y'aw kungo de mais k'a fɔ ko cɛnin t'a dɔn o tɛ cɛnin sirala o tɛ dugukolo ye Ala ta ye kabakolo ye Ala ta ye Mali ye Ala ta ye an tɛ taa jamana wɛrɛ la an b'a ɲɛnabɔ yan a bɛ ɲagami yan a bɛ ɲɛnabɔ yan an tɛ taa yɔrɔ wɛrɛ le pays est laïque ayiwa bɛ Ala ka dɛmɛ o la an ka karamɔgɔba bɛ yan n'o ye Ustaz Mariko Muhamadu Mariko an bɛna micro tɛŋu la a ka dugawu k'an ye an ka taa an da u ka dugawu belebeleba kɔnɔ amina wa o kɔfɛ yanni o dugawu cɛ ni mɔgɔ min y'a kanu ni ɲɔgɔnna ka taa k'i ka da la k'i pɛrɛlen don saya kan heure minute seconde min b'o dugu ma o jumɛn ko cɛri se y'a seri mun de ni pɛrɛlen don saya kan o la ni mago b'a la ni ɲɔgɔnna ka k'i da la i ka da la an ka technicien filɛ a tɔgɔ yɛrɛ ko mun ko JJ Parfait JJ Parfait filɛ yan ni i mago bɛ nin ɲɔgɔnna la ni minɛnw ɲini ka taa giribukɛ bɛ taa k'i ye fu dɔrɔmɛ 1 bɔ t'a la n'i sera ka babulu louer ale b'a ka moto kɔrɔnin ta ka yɛlɛ a kan ka t'i sɔrɔ yen ni waati min ka d'i ye heure min mana diya dugu min na jamana min na Ala ka diinɛ dɛmɛli kama jɔyɔrɔ ɲini tɛ bilahi ale ɲɛ bɛ don dɔ la don min a bɛna di Ala ma a kelen ni Ala Kadɔbuguninkaw o don a tɛ ɲininka a fa tɔgɔ la a tɛ ɲininka a ba tɔgɔ la a ye mun kɛ a ye mun fɔ a ye mun a ye mun ye a ye mun kɛ ale bɛ ka jɔyɔrɔ o la n'an ɲɛ t'o la ale ɲɛ b'o la a ka pan ka woloki kun ye pour que k'aw tromper aw kana ale yɛrɛ dɔn n'i y'a sigilen butigi da na i b'a fɔ dɔ ka baara de a ka baara de don maa ka baara de tɛ ne
n'i y'a ye yiri ninnu jukɔrɔ yan naam yiri jukɔrɔ wuguba la i b'a fɔ nin ye dɔ ka sɛgɛnin den ye nin tɛ maa ka sɛgɛnin den dɛ nin ye ala ka sɛgɛnin tura ye ayiwa naam mais a bɛɛ kun ye pour que a yira olu la silamɛya tɛ kaso ye anw ka karamɔgɔ b'an kala forokiya la ayi hali kulisi ta ye min ye i y'o ye i tɛ min dɔ fana tɛ k'o dɔn abada ka mɔgɔw tɔrɔnbɛ ni jalamugu kɔrɔ ni forokiya kɔrɔ dɔ ye ni arabukan kɔrɔw lɔɔbaru da de nin ye an ka ko tiɲɛna ale ka wajuli ka di pour que o fɔ ko i bɛ se ka jɛnɛ kɛ dɔɔnin mais i bɛ kulola wurudi siɲɛ mugan o bɛ ɲɛgɛn dɔɔnin an n'o fara jeunes bɛ fɛɛrɛ fɔ wajuli ka di jɛnɛya siɲɛ kelen san 70 alabato k'a éliminer bɛɛ b'a kun tɛ balimakɛ faralen min kɛra o ko tɛ kana segin o kan tuguni i ma tisabile kɔma kuru segin ala ma ka se t'u ye ala mago b'i la mais i kɔrɔlen kɔni kurulen musow tɛ fɛ bere ala la misiri la kafiri dɛsɛra ala mago t'i la bilen walima jɛnɛkɛla wane i taalen se u taa sigi muso ma o ye mori ye o y'i bɔ cɛya la i ko k'an ta misiri la inshallah kafiri cɛya t'a la bilen i dɛsɛlen pewu Zomba, i taalen Maroko ka wari suɲa o ye baara dɔ kɛ k'i ɲɛ fila ci i ko o ɲɛ ninnu ala ka kow tɛ yan an ka taa misiri la i bɛ beremiya dɔ minɛ o bɛ bila i ɲɛ halaka misiri la ko karamɔgɔ dɔ bɛ yen ko cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen ko maɲama don dɛ saraka bɛ taa d'o ma saraka dun karamɔgɔ kafiri dɛsɛra de e ɲɛ bɛ fana k'i b'o ta so n ɲɛ b'a la de ayiwa n ɲɛ fila cilen o ɲɛ filɛ cilen o dangaden mana se faransi ni faransikaw y'o ɲɛ dayɛlɛ a bɛ fɛn bɛɛ di olu ma a b'o mankutu fɔ k'o tanu fɔ ne ɲɛ cira n taara faransi Karl Marx ka kalanden dɔ ye ɲɛ yɛlɛ a b'o mankutu fɔ a bɛ misi d'o ma a bɛ sanu d'o ma a bɛ wari d'o ma i dangaden o ye ɲɛ occasion ye Alahu Taala min ye ɲɛ original dɔ i la e ye joli di Ala ma fiyewu foyi kelen foyi kelen sangare ko tɛ se n y'a fɔlen sa o karabugu musow n b'a fɔ a cɛninw n b'a fɔ a cɛkɔrɔbaw ne b'a fɔ ala ka cɛ ayiwa naam silamɛ ala ka dɛmɛ ami kafiriya ka nagasi amina faama minnu b'an kɔfɛ n'o ye sécurité ninnu ye yarabi ama ala ka barika d'u la amina yarabi e ni ala cɛ ninnu kɛlen ɲɛkun ye olu bɛ se ka tigɛ abada u tugura min kɔ o m'u nɛgɛ o cɛndo faama n'a ye haraka n'i ye sonyani kɛ o tɛ fɛn kɛ n'i ye mɔgɔ faga o tɛ fɛn kɛ o mun ye faama y'i tile faama jamana jɔ k'a fɔ an ɲɛna an bɛ tɛmɛ n'i ye jamana ci k'a fɔ i b'i bulu ka fɔ kabakolo la jamana b'i jɔ wa jɔbaw olu fɛn b'u dɛmɛ an se t'a bɛɛ an ni kɛlɛw k'u ye f'a ka jɔ karamɔgɔjugu de y'a ɲami fɔlɔ anw de bɛna a rétrograde k'a ɲɛnabɔ faamaw an d'an b'a la an b'a fɛ wa an b'a kɔ an b'a dɛmɛ an se la nka ni ne bɛ moto kɔrɔ la misali la karamɔgɔ min b'a kɛ moto kɔrɔ la i n'a fɔ ne cogoya in n'i ye mobili ni kelen dɔ ma o ka nɔngɔn bɔ ala min y'o d'o ma hali n'o y'o jɛnɛya la ouais a maɲi kosɛbɛ mais kuma dɔw la a ka ɲi quoi Allahu akbar nin de y'a da ye ayiwa c'est à dire mobili de ka ɲi i tɛgɛ tɛ ala de ka ɲi tiɲɛ don ayiwa ala min ye mobilitigi da o de ka ɲi tiɲɛ kana nata daveji la o la kira ɲininkara ko mamadu dumuni min ka di dumuni bɛɛ k'o ye mun ye kira m'a fɔ sɛ wɔrɔtile a m'a fɔ makarɔni a m'a fɔ sardini a m'a fɔ kɔrɔnɛ bɛɛ kira ko la fière de ton front un paresseux ne peut pas être musulman plus jamais o kuma t'a la e tɛ baara kɛ farikɔrɔ dalen ayi o ye karamɔgɔ o bɛ se ka bɔ ale karamɔgɔ bɛɛ fa ye kira ye kira ye baara bɛɛ kɛ ka muso furu e tɛ baara kɛ président ye baara bɛɛ e tɛ baara kɛ inshallah min mana tabaja d'a kan o y'o baalen fɛn bɛɛ la aw ye karamɔgɔw koyi inshallah o ye an ka saka dɔ fɔ a ɲɛna sagafa bɛ se ka baalen wiyo ayiwa karamɔgɔ bɛɛ fa ye mamadu ye baara bɛɛ kɛ ka a muso furu il peut pas de quel un paresseux ne peut pas être musulman plus jamais ayiwa ni na bolli ngale zoro bale febe an ge bolli go a ti ko na de
mali ta da sago ka jamana da sago fa jamana ni wati ni anna kadi ba fi alai mali la yakoni a bɛɛ kale diga wallahi mali éducation kila mali la amena mara kila mali la ni mali de ka jamana wɛrɛ de i b'a dɔn ko billahi o jamana wɛrɛ de maralen don ka tɛmɛ mali kan billahi ni yala la i b'a dɔn de bɛɛ tɛ mali la yan kɛlɛya tɛ yan a bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ de billahi du kelen kɔnɔ i b'a sɔrɔ millionnaire fila bɛ yen hali bi dɔw bɛ yen balo t'u bolo o ti jamana tɔw la ayiwa hinɛ tɛ mali la yan jamana tɔ ni kelen million miliyari sɔrɔ dɔrɔn o b'a essayer ka bɛɛ place yɔrɔ ɲini mali la yan o tigɛ mɔgɔ ti i sinamuso den place yan ayi o kuma t'a la dɛ ko sinamuso i kafiri sinaya fɔli ye haramu ye an ka silamɛya la sinaya kɔrɔ de ko fɛn fila min ti taa ni ɲɔgɔn ye e cɛ b'i jɔ cɛ b'a jɔ ko a sinamuso de ye e dagaden ni sinɛ don a ta kun ayiwa na fɛn fila min ti bɛn o ta sina n'i ye saba kari saban tubabu k'a ma ko laliyan n'i y'a den kari a kuru k'a kɔngɔ a b'a fɔ kewu kewu o kewu kewu denmisɛnw b'a fɔ ko sina b'a la ani nɛ ti taa tasuma sinɛ ye ji ye mɛ e bɛ taa o muso kelen kan cɛ de bɛ jɔ a sinamuso de don i daga den sinaya tɛ yen muso bi ka kɔfɛ i sinamuso tɛ dɛ n dɔgɔmuso cɛlasigi dɔgɔmuso hali n'i y'a fɔ baga ye hali n'i y'o fɔ wulu ye b'o dɔn n dɔgɔmuso cɛlasigi dɔgɔmuso hali n'i y'o fɔ fali ye b'o dɔn nka a ye namuso ye ni namuso den tɛ taa ɲɛ n'a ta tiɲɛ bilahi ayiwa maa tɛ se ka maa den mara bilen ni min mɔdi yɛrɛ kɔnɔ mɛ muso ala bi i ta mɛ ba ka b'i bolo i bɛ sigi i sinamuso ta la o se bɛ ala ye dɛ sabali ayiwa na ala ko muso ka sabali a y'a dɔn cɛw tɛ ɲuman kɛ nka a ko muso sabali ayiwa sabali kɔrɔ cɛ n ta ye n ye min fɔ o cɛ cɛya bɛɛ ye mɛ a kɛra n na ka n da bi mɛ a kɛra n na n jo t'a la o tɛ sabali ye koyi o ye n'i kumana i da bi fara fi i jo t'a la n'i jo kun b'a la n'i y'i da bi o de sabali ala k'an sɔn sabali la. ala ko ni Allahu taala faralen don sabalibaw kan n'o ye cɛ ye aw ko a ti k'a la silamɛw a ka kira bɔlen Maka makankaw kɛlen k'a gɛn Tɔfɛkaw a taara Tɔyifa ko Tɔyifakaw a ye donni Mamadu jigi kɔrɔ makankaw ye n tɔɔrɔ olu ye n gɛn taayɔrɔ tɛ n bolo n'a mɛ n kalifa don a la Tɔyifakaw ye mɔgɔ ye bisimila ka sin ka mun kɛ ka fataw wele ka denmisɛnw wele ka lagalagatɔw labɔ k'u ka Mamadu kun sɔgɔ ni gabakuru ye olu ye Mamadu gɛn Mamadu bolila gabakuru bɛ Mamadu yɔrɔ baasi baasi joli bɛ ka suuru an ka kira kɔ ala ma kuma dɛ bilayi Mamadu tununen Tɔyifakaw la Tɔyifakaw ko k'a ye joli ɲini n'a ye joli bɔn nɔ ye Mamadu taar'o fɛ olu bɛ ka Mamadu de ɲini ni joli bɔn fu ye ala ka kira ala ka kira bilayi Tɔyifakaw ni makankaw ye a ka Mamadu koro tu kɔnɔ i n'a fɔ wulu fatɔ a koro a tun bɛ ka wulu fatɔ koro ka kila ka kira koro makankaw ani Tɔyifakaw y'o kɛ olu y'u jɔ k'o ye silamɛw o y'u silamɛ o bɛ sunya ayiwa naam kira jigi tigɛlen bɛ tu kɔnɔ joli taara kira kɛmɛra k'a bɔ k'a bɛ yiri sun jɔ kɔrɔ taayɔrɔ t'a bolo a dɛsɛlen dalen ala ye Jibirila bila ka na a ko Mohamed e ka hakili ye jumɛn ye Mamadu ko mun na a ko n'i bɛ fɛ n ka Maka Arabi Sawuditi jamana bɛɛ ta cɛ k'a bɛɛ yɛlɛ ka jigin dugu jukɔrɔ sisan ko fɔ n k'o kɛ n'i y'a ye Arabi Sawuditi jamana ta cɛnni bɛ jigin ala kɔnɔ bonya tɛ yen bilen bilayi walima kulobilenni bɛnkan bɛɛ ta cɛ k'a bɛɛ halaki wa Mamadu ko ayi a ko ala ka ne dɔnni nɔgɔya makankaw ni Tɔyifakaw ye n'o ye nɔgɔtɛ nin kɛnɛ sanu aw ka kira a sabalila muɲuna kanobunikaw ala ka Ali Sangare dɔnni nɔgɔya aw ye amina dɔ bɛna fɔ yan dɔ bɛ muɲanw ye o tɛ fɛn ɲɛ e ye nka ni Ali ko ko jɛnɛya ye haramu ye ni ko ko ye kalo ye don min n'i ye giri minɛ i ka njɛni kan o don ale ka fafele ye cɛ ye daka den parce que turu sere ma bi ayiwa naamu don min n'u taara i ka butigi da kari k'a fɛn bɛɛ cɛ ka taa a cɛna so k'a firi o don kɔni ayiwa
ayiwa naam n'o taara i ka da kan k'i ka mobili ni pusi ka taa ayiwa o don i n'a dɔn ale ta kɛ quartier in na an ka moto bɛ sonyɛ yan a zo bɛ yan a bɛ yan butigi dɔ bɛ kari yan a zo bɛ yan a bɛ yan an ka wotoroninw bɛ sonyɛ yan a zo bɛ yan naamu fɛn tɛ ka fɔ o la fa ye seli an tɛ kado buni nga unda negade ami kuma di ustaz Umar ko ma ka dugo ke anga ko kunje ala ka wesa wa amin amin sal Allah rasul wa sallim tare ati sebeninga la akbaru lagi mangro yani kene ko di aya margo safadal baraji amin albi ambal ma ala kana deme amin ala kana wasa amin ala kana la fasa amin laka na kurata amin lakira horoma ko son amin salli ala rasul sallim mbaden nam ma caman foyte an fene na ble ayo nam alhamdulillahi rabbil alamin aha alhamdulillahi rabbil alamin ukaka nubala alhamdulillahi rabbil alamin nam tanu be alay aha bantimina fiu owa ni ko bey chandu ngoni ye ko bey temenikon ayo nam an nga fɛn fɔsa o bɛɛ fɔra o la anw ta ye dugawu de ye k'o fara ko in kan mais sani dugawu cɛ a b'a la ka kuma kelen bila kuma kɔnɔ ali y'a fɔ ne yɛrɛ bɛ segin a kan n b'a fɔ aw ye ayiwa ko mɔgɔ ka kulomajɔ bɛɛ k'i hakili to o la ayiwa dam marko bamananw ko ko daminɛ baliya ka kusa kolanba baliya ye ayiwa Allahu akbar Allahu akbar Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam bɛɛ kulo bɛ nasaw mɔgɔ o mɔgɔ n'o ka dɛmɛ de y'a to ni nin baara in sun turula n'u ma sa k'a ban pewu n'a dabilara ko jugu don siga t'o la dɛ ayiwa nam siran kuma kɔni nam o tɛ se ka fɔ a la yɛrɛ o tɛ se ka fɔ a la ayi an n'o tɛ taa o safɛ o ka bila nam sɔni a kun ka daminɛ nam o y'a sɔrɔ kasangew tigɛlen don siga t'o la ka kaburu sen tiɲɛ don ka saraka bɔ ɲɔ sigi ayiwa nam ni saraka b'a fɛ ka bɔ min na nam n'a tigi bɔ min na i labɛn kaburu biye talen don nam siga t'o la tari ma faamu safɛ aw kan ka sira fɛn o fɛn ye a y'a dɔn o de tɛ se ka fɛn kɛ ayiwa kuma bɛ yan de a ma faamu wa aw kan ka sira fɛn o fɛn ye a y'a dɔn o tɛ se ka fɛn kɛ n'o kun bɛ se ka fɛn kɛ ale sangare kun tɛ yan sɔrɔ n'o kun bɛ se ka fɛn kɛ siri kulu kun tɛ yan sɔrɔ n'o kun bɛ se ka fɛn kɛ an ka kalifa belebele sigilen filɛ a tɛ yan sɔrɔ anw faso tɛ yan ye an ma wolo yan an ma mɔ yan anw ye banugɔkadenw de ye walahi o caman de sigilen filɛ de nam taraw ma faamu de o jugu nam sɔni an ka se yan a tɛ se ka ɲɛfɔ Allahu akbar anw faso la dugu o dugu bi fɔ k'a bi fɔ ko nin ka jugu bamananya la walima ko kɔrɔti duman bɛ nin dugu in na o dugu de tɛ yen minnu talen don k'olu de ɲɔgɔn tɛ yen fiyewu anw b'olu de kɛrɛnkɛrɛn ko dɔ k'a fɔ dɔrɔn ko nanga cɛndo o bɛɛ kɛlen kɔrɔ kɔfɛ de an ye yan sɔrɔ an nana Bamakɔ duman na yan tari ma faamu de nin filɛ nin ye an y'an labɛn ka taa bamanandugu dɔ la o don y'a sɔrɔ an ye ko bɛɛ da adamadenw ka sa siga t'o la u ko tabari ko nin y'a yɛrɛ bɛɛ daga bɔtɔ o dala zen pewu ko n'u kɔni sera ka taa o dugu in na k'a banna pewu kojugu kɛ a don nin ye micro installé la ye 11h y'a sɔrɔ micro ma sɔn walahi ma nɔgɔ dɛ tabala a don ala ka hinɛ an ka belebele la n'o y'an ka khalifa ye o de ye an ka karamɔgɔ ye an ka sufiya karamɔgɔ don an ka tɔrika n'an ka sariya n'an ka hakika karamɔgɔ don
a don an n'ale don. tiɲɛ ɔdɛri sera kuma min na ayiwa ni nana fɔ ko micro ma sɔn ne ko n k'a tɛ sɔn koyi. ni dɛsɛ kɛra anw na ɲɛsin bɛ kɛ nanzara bolonɔ de ma. kojugu parce que o tɛ marqué ala ye. ayi o tɛ marqué ala ye o. n'o tɛ anw joli dilan bɛ ala fɛ k'a bila niveau min na naamu a tɛ se ka bɔ o cogo in na ka kɛ fɛn wɛrɛ ye bilen ayi ni ala yɛrɛ tɛ. naamu wa o tɛ aw ye koyi n balimakɛ e min ko k'i b'anw ta ɲɔgɔnna kɛ i bɛ ten ayiwa naamu ni min ko k'a b'a ɲɔgɔnna kɛ o bɛ ten ni maa wɛrɛ fana ye k'a b'o ladege o bɛ ten tiɲɛ don denjitɔ de ba bɔnɛna lahi foyi tɛ cɛmanin na. lahudubaru kuma biya de. sariyaw m'a faamu. naamu o la an tɛ taa yɔrɔ jan koyi a kana siran. fɛn tɛ aw la tiɲɛ don ni maa ka don sera naamu i ka don ye min ye o tuma kɔnɔ tɛ tiɲɛ yan. o bɛ kɛ kɛ o ye don ye yan. i ka don ye min ye Naam. n'o sera i bɛ sa Naam. hali ni kɔrɔti ma ci hali ni mugu ma ci hali ni mɔbili ma bin ye i bɛ sa fiyewu i bɛ taa sɔgɔsɔgɔ mɛ n'o ma se i tɛ taa ayi sariyaw m'a faamu de. kojugu kɛ aw kana siran n'aw sara nin baara sinsinnen kɔrɔ kɔfɛ n'aw sara Naam. aw sara de i n'a fɔ ale y'u kun cira misiri kɔnɔ don min tiɲɛ don tiɲɛ don tiɲɛ don ɔwɔ n'aw sara nin na naamu aw sara de i n'a fɔ usumana dara k'a kantigɛ don min k'a kantigɛ joli kɛ kuranɛ kan n'aw sara nin baara in organisé a bɛ ten de tiɲɛ don o la a kana siran. a y'a kɛ de fo a ka taa ala sɔrɔ yen don min Naam. ala bɛna taa aw ɲininka a ka nɛɛmaw la don min i Tiɲɛ. n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min lahudubaru a ko ni adamaden sara ale ye nɛɛma minnu k'i ye a bɛ n'i ɲininka i ye mun kɛ ni nɛɛma ninnu ye siga t'a la a ye sen min d'i ma k'a kɛnɛya Naam. i ye mun kɛ n'a ye ayiwa ale ye bolo min d'i ma k'a kɛnɛya Naam. i ye mun kɛ n'a ye ayiwa a ye ni min don i la i ye ni in koron ka don mun da fɛ ala ta kɛli sira kan ha ale ye kɛnɛya min d'i ma e y'i kɛnɛma to ka mun kɛ no ala ye ayiwa naamu a ye dɔnni min don i la i y'i ka dɔnni Naam. i y'a kɛ ka mun kɛ ayiwa ni o y'a sɔrɔ dɔn tɛ aw minnu ko k'aw b'aw dufa kɔnɔ nafolo kɛ ka ala ka diinɛ défend pour que a ka taa Naam. aw ka dɔrɔmɛ kelen ka fusa sunguruba ka miliyari ye kuma biya de bilahi. ayiwa naamu o la kuma bɛ aw bolo aw wasolen don tiɲɛ don aw b'aw disi gosi lahara tiɲɛ don don na don min ni ala kalilen don a ka kira ye ni kira fana y'o lakale a ka sabaw ye ni danganiya ni wasa ye ko funɛŋɛni min y'a to funɛŋɛniya la ka jɛniya dabila ko lahara tile ti jɔ o kan aw b'aw disi gosi n'o ye lahara o ma don nɔgɔ bi dɛ o ma nɔgɔ bi dɛ i t'a dɔn forobamugu la dɛ i b'a dɔn wa an bɛ dugawu kɛ. dugawu ka kɛ nin ye kalifa yakuba ka régie moteur ye n'a chauffeur a baara bɛ tiɲɛ. siga t'a la mais a ɲɛna kojugu ayiwa naamu an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye. inshallah mɔgɔ o mɔgɔ sen sera k'i se yan. naamu i y'i sen bɔ i ka so naamu k'i bɛna yan naamu i sen bɛ da bɛlɛ o bɛlɛ kan Aha. o bɛɛ y'i seere ye lahara don k'i ye jadi kɛ kira ka diinɛ na siga foyi t'o la ayiwa naamu i bɛ tɛmɛ yiri o yiri jukɔrɔ Naam. o bɛɛ y'i seere ye k'i ye jadi kɛ naamu ala ka diinɛ na siga t'a la ha seere 7 min ala y'i n'o ci ka na naamu olu tɛ i nin ye koyi tiɲɛ olu ye alahu taala ka escrow de ye ko ka na e kɔlɔsi yan Tiɲɛ. n'i ye min kɛ n'u ye ko ka taa fɔ ala ye ayiwa ayiwa bolo aha sen ila da na ɲɛ naani tulo duuru nu oh kɔrɔbara ayiwa naamu nin ye 7 dafalen sari m'a faamu. ninnu de ye seerew ye an ye min sɔrɔ ka kɛ n'o ye o ye ka kɔnɔbara in sɔsɔ dama ha ka sɔrɔ k'an da ka sinɔgɔ pewu bolo in ha k'o melenge seri kan na ɔhɔ ka tɛmɛ fo an dɛmɛ dɔ bɛ silamɛw muke bɔ fa ni ba ɲɛna kɔni i bɛ k'a k'i yɛrɛ la. ayiwa naamu a b'i hakili la k'o ye bolo ka kɛnɛya ye ayiwa olu y'i seerew de alahu taala ka namimaw don a y'u bila ka na de k'u ka n'i contrôler mais ni aw minnu y'o kɛ ka nin baaraw organiser o tuma o cogo kelen don naamu a fɛn tɛ bin a la ayiwa naamu o tuma ala ka hakili ɲuman d'a ma. ani ala ka kɛnɛya d'a ma. amin maa o maa nana nin kɛnɛ kan yarabi an b'a ɲini setigi alahu taala fɛ jurumu min ɲini ala cɛ alahu taala k'a yafa amin hakɛ min ɲini alahu taala ka danfɛnw cɛ ala k'a ka hinɛ n'a ka fɔntɛriya kama ala k'o hakɛw ta amina
minnu y'u ka nafolo bɔ k'a da da fɛ yarabi ala ka miliyari caman nɔgɔya amin Allahu Taala ye Abdurrahman bun Awf ka fɔnisiriya kama banaya ye ala k'aw ka fɔnisiriya kɛ aw ma banaya ye amina Allahu Taala ye Usmana bun Affan ka fɔnisiriya kama banaya ni sankɔrɔta ye Allahu Taala k'aw ta kɛ amina ala k'o kɛ kira n'a bonya amin bonya kosɔn amin an ka faama minnu bɛ yan ya rabbi n'olu nana ka na kɛnɛ kɔlɔsi wallahi an b'a ɲini u fɛ k'u tilen n'olu tilenna naam u bi yɔrɔ min na o tɛ foyi ye tiɲɛ don fanga magasin bɛ ala bolo siga t'a la wallahi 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 fanga magasin bɛ ala bolo Siga t'a la. a b'a di maa min y'a jɛ wallahi ni Allahu Taala ye fɛn o fɛn d'i ma n'i ye ala barika da n'a ye a b'a yɛlɛn de siga t'o la a ko tɛ ko la in shakartum naam la azidannakum siga t'o la n'a ye ni Allahu Taala barika da n bɛ dɔ fara a kan Siga t'a la. ala barika da de ye Naam. ala ye min d'i ma k'a kɛ ka ala ko kɛ aha ala bɛ dɔ fara a kan ayo nam u k'u cɛsiri huwa an bɛ dugawu k'u ye ala ka sankɔrɔta d'u ma ya rabbi ala ka wasa d'u ma Ani. ala ka jɔyɔrɔba d'u ma Ani. ala ka hakili ɲuman d'u ma Amina. fanga baara kɛlen ni tilennenya ni laadiriya ye ala k'o limaniya n'o cɛsiri d'u ya ma rabbal alamin ni maa min ko k'a bɛ bila anw ni olu kɔ ala ka don da u kun Ami. min bɛ u ɲini an kɔ amina kira n'a so dingo kama ya rabbi salli ala nabi wa sallim tasliman sirat margo o kumana ni ya da Assalamu. ne nin ye an ka kalifaba mankan ye jendo ka nin dugawu bɛɛ kan ye jendo tiɲɛ yɛrɛ la vraiment ne nisɔndiyalen don kojugu fo ka tɛmɛ da kan n bɛna fɛn dɔ fɔ aw ye naam bilahi ja kabi malo ni adama ko don min ja ko ka waajuri kɛ naam k'a t'a la fɔ su in na naam bilahi ale ma sunɔgɔ huwa tellement que a précédé a nisɔndiyalen don a ka kɛ naam naam ayiwa parce que jɔrɔna ko ye min ye naam n'a ye karamɔgɔ sɔrɔ min da ala ka diinɛ dɔn ayiwa a bɛ siran jendo mais a b'a dɔn Jendo. n'a ɲininkara a bɛ se ka jaabi huwa n'a ye karamɔgɔ sɔrɔ min jogo tolilen don walima a jogo kumunen don ayiwa i n'a fɔ i kɛlen ka dɛgɛ kɛ bitoro kɔnɔ k'o fili tile la tile 60 ji b'o dayɛlɛ o kun mɔgɔ jugu karamɔgɔ jogo tolen dɛ sigida maaw b'a dɔn naam e ko cɛ yɛrɛ nana sigiya sɔrɔ ko k'a yɛrɛ fɔ yan aha a yɛrɛ fɔ tɛ e b'a dɔn kɔnɔ jendo ayiwa naam ala k'an bɛ sababa ma ani a fɔlen ko wajuli bi kɛ nisɔndiyara ma se ka se ayiwa a bɛ kɛ cogo di est ce que bɛna kɛ ayiwa naam est ce que a bɛ kɛ i n'a fɔ mɔgɔ min ko e ma sisan sisan mɔgɔ min ko faama ninnu ma ko sini an b'a kɛ général ye olu bɛ sunɔgɔ sun na sunɔgɔ ma nɔgɔ dɛ mɔgɔ min ko sa tuma a bɛ moto la ko sini an bɛ RD machine o bɛ sunɔgɔ sunɔgɔ ma nɔgɔ la e tire sigi dɛ mɔgɔ min ko ka na studio kura dayɛlɛ ka di machine ala m'o e bɛ kɛra sunɔgɔ ala m'o kɛra wa ale ta ye mun ye ko wajuli bi kɛ ale ba tɛ sunɔgɔ ayiwa naam ale tɛ ka k'a yɛrɛ ye dɛ denmisɛnninw an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jendo quartier de b'anw bolo Jendo. dugu b'anw bolo Naam. jamana b'anw bolo Naam. wa diɲɛ b'anw bolo denmisɛnw alakira ko Naam. k'ale nana ka diinɛ cɛkɔrɔbaw y'a jaabi kojugu denmisɛnw tugura a la huwa a kɛra ten mamadu tɔgɔ tiɲɛna nkalon kan mais n'a ye ale tɔgɔ tiɲɛ kan mɛn a y'a masuma n'u y'a nɛni wala a y'a dabi jendo n'u ye ale fa nɛni Naam. a y'a dabi wa b'a dɔn Naam. cɛ tɛ sɔrɔ o fa nɛnɛ ninnu na min bɛ se ka n'a kɛ ale yɛrɛ la ma bɛ donc n'a y'a fɔ a kɔfɛ Naam. i da la dɔrɔn ko tiɲɛna i ka cɛtini y'a cɛ don ɔhɔ kana ale ehu u to yen naam bɛɛ kulo bɛ nin na mɔgɔ tɔgɔ bɛ tiɲɛ nkalon kan Naam. mais min ye kumasuli ko ye Naam. a fɔlen a la ka n'a yala naam o de ye lebu ye aa don min musokɔrɔba kafiri bɛ ka bɔ ni lɔgɔkuru ye kungo kɔnɔ ja a b'a kun fa bɛ mun na naam mamadu n'a bɛnna an ka kiraba ye musokɔrɔba kafiri makan bɛ a ɲɔgɔnna kafiri kunde ye ja kira ye a ka lɔgɔ minɛ naam k'a da musokɔrɔba ɲɛfɛ ka na ni lɔgɔ ye so ja a natɔ so Naam. kira y'i miiri ale mamadu ye denmisɛnnin ye ja ale sɛnɛ ka teli Ja. k'ale di i bila musokɔrɔba kɔfɛ naam pour que musokɔrɔba ka tagama a sagoya la Ja. ale kana musokɔrɔba tigɛ siga t'o la kafiri naam u selen so musokɔrɔba ko mamadu ko dɔgɔ to yan ayiwa a m'a fɔ mamadu a ko cɛnin o a tɛ mamadu yɛrɛ dɔn ayi a t'a dɔn a ko cɛnin o dɔgɔ to yan ayiwa ayiwa mamadu ye dɔgɔ bila ye aha
a ko cɛni o se tɛ ne ye fanga tɛ ne la wari tɛ ne kun mais n bɛ dugawu d'u ye a ye kuma in lamɛn misali la ko kɔndɔrɔ sanɛ ngere tɔfɛbila lata dugujugu dugudasiri wulujugu sujugu jakumajugu olu ka don e ni muhamadu cɛ ala boli ninnu kana to e ɲɛ ka da mamadu kan e ɲɛ ni mamadu ɲɛ boli ninnu k'a ta cɛ k'a mago sa k'a yele o yɔrɔ bɛɛ boli ninnu ka don i ni mamadu cɛ arabukɛni malangolo don mɔgɔ ɲɛnama tɛ dagaden don a tɛ faboya a tɛ baboya a tɛ maaboya ko muso mɔgɔnin don boli ninnu ka don i ni mamadu cɛ mamadu ko ami a ba dugawu kɛ laata ka don i n'a cɛ usaw ka don i n'a cɛ japɛrɛ ka don i n'a cɛ e ɲɛ da mamadu ka japɛrɛ ka sanbɛrɛ jigin a kan mamadu ko ami a tilalen mamadu ko musokɔrɔba n'i ye mamadu ye i b'a dɔn n t'a dɔn n t'a ɲini k'a dɔn a ko bɔn ko ne ye mamadu ye ayi ko e tɛ mamadu ko ne don ayi ko e tɛ ko wa ne kɛra mamadu ye juw bɛ min fɔ e la ne ye min ye o tɛ kelen mamadu n bɛna sɛgɛsɛgɛ ne kɛra mamadu ye n bɛ to i ka diinɛ na wa n bɛ sa i la fɛ n ka maa sɛgɛsɛgɛ ma da la a fɔra e tɛ muso bonya ni muso tɛ musoko mɔgɔnin yɛrɛ ye a ye dɔ wele kamalen ne y'a dɛ e bɛ ni cɛnin don wa a sinulakaw ka cɛnin kɛ mamadu ne ye diinɛkuratigi ye o yɔrɔ bɛɛ musokɔrɔba nana suwili mamadu kɔ n tɛgɛ minɛ n bɛ jigin i ka diinɛ na n bɛ sa i nɔfɛ musokɔrɔba ye mamadu ɲininka ko mamadu jogo jumɛn ye jogo jugu ye mamadu ko poliso ye jogo jugu ye suɲɛni ye jogo jugu ye ko jɛnɛya ye jogo jugu ye musokɔrɔba ye kun suli o tuma ko hɔrɔn bɛ jɛnɛya kɛ maga mɛ a ɲɛna kafiri tɛ yen nka ale yɛrɛ t'a dɔn ko hɔrɔnya bɛ sɔn jɛnɛya ma o don musokɔrɔba tubira magan bɛɛ bɛ min kan k'a seereya ka mamadu y'o ka tɔgɔ ta nka ko kafiri ka dɔgɔ n'i y'o ta ye o man ɲi dɛ mɛ n'i m'o ta i b'o sɔrɔ cogo di o la n'i nana ne sɔrɔ yan ne ni kafiriw ne ni bolisɔnnaw ne ni donsow ne ni suguya bɛɛ aritisiw diɲɛ maa sugu bɛɛ ni ne maaya kɛ a bɛɛ kun ye fɛn dɔ silamɛ ye ko dɔ ni faamu n'o bɔra la kafiriya ka fisa alakira ye mɔgɔw tuubi n'a jogo ye mɛ karamɔgɔw bɛ fɛ ka mɔgɔw tuubi n'u nɛ ye o tɛ se ka kɛ mina ko jɛnɛya to yen ne wulila sisan ka taa se sigiyɔrɔ muso ma ko n bɛ fɛ k'i jɛnɛya i ka ko ka di ne ye dɛ o bɛ se ka jɛnɛya to yen tuguni o bɛ se ka dɔnni la tuguni ni ne kun y'o kɛ ka ko bi ye ne tun bɛ se ka sigi ka nin fɔ ko nana yan a nana dɔ kɛ muso ka ye haraka ka na ko bɛ k'o la ne bɛ se ka sigi bi ka nin kɛ fiyewu walima ko mina y'a sɔnni dɔ la yan ala ko dɔ ka fɛn yan o tigi ye minɛ mɛ an y'o ko négocier k'o ban dugu la jeunes ko ne ka wajuli kɛ n bɛ boli dɛ ayiwa a dɔn nka n tɛ se k'a fɔ fo ni ko a ye seli dɛgɛ man ɲi mara man ɲi éducation tɛ yen o tɛ se ka fɔ denw ye dagaden ye musow ma mara ka ɲa o tɛ se ka fɔ yɛrɛ a ye seli tɛ yen a y'a se da ɲɔgɔn kan a y'a se don ɲɔgɔn kɔnɔ sitanɛ kana don a ni ɲɔgɔn cɛ e dagaden sitanɛ b'e kɔnɔ kira ko k'a y'a se gɛrɛ ɲɔgɔn na ko n'o kɛra waritigi ni faama a kanu bɛ don ɲɔgɔn na e ni muso ye o de jɛnɛya la k'an k'an se gɛrɛ ɲɔgɔn na o bɛ se ka an kan don ɲɔgɔn na hali n'a y'an se bala ɲɔgɔn na a ti ɲa o bɛ ɲɛ cogo di ne muso ne bɛ kanu na k'an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na hali n'an y'o dara ɲɔgɔn kan o bɛ ɲa fiyewu ala k'an bɛ sababa ma silamɛ ala k'a dɛmɛ kafiriya k'a nagasi ala k'an wasa ala k'an wasa an bɛɛ y'an kalifa ala ma ala min ka kalifa tɛ cɛw o cɛ bɛ yan muso o muso bɛ yan anw bɛɛ y'an kalifa ala ma ala min ka kalifa tɛ yarabi ala k'an bila ala ka kalifa kɔrɔ yarabi ama ala k'an bila ala ka kalifa kɔrɔ ala ka diinɛ yarabi ama ala k'a dɛmɛ diinɛ dɛmɛbaw ala k'u dɛmɛ kafiriya ala k'a nagasi
quartier ya rabbi ama ala ka a don denmisɛnw Ami. n'a donn'u bolo u ka a ko k'an jɛ k'a yɛrɛ turu ne Ya Rabbi. silamɛya diinɛ dɛmɛbaaw ya rabbi ala k'u wasa k'u kɔrɔta Ami. maa min bɛ fɛ ka diinɛ tiɲɛ n'a nɛɛ k'a bɛ se ko la ala k'a tuubi Ami. ni min tɛ tuubi fiyewu ala k'o ta tiɲɛ k'o mago sa k'o se ba ni kuranɛ bonya n'a barika ye Ami. sallallahu alaihi wa sallam Wa sallim tasliman. o la an bɛ fatiha ta Inshallah. an bɛ bita bila yan Ko bɛɛ ka ŋaniya siri i ka hamina ko ye min ye k'o do. cɛ ko hami muso ko hami den ko hami wari ko hami kalanko kɛnɛya bana ani fɛn wɛrɛw a y'a bɛɛ don An kana ɲɛ ala de ye ala ye a bɛɛ dilan b'a yan yɔrɔnin Inshallah. mɛlɛkɛw kɛmɛ k'an kurumi hinɛ mɛlɛkɛw Ka ca. faamaw k'u ka hamina ko don u ka taa ɲɛfɛ Cendo. jamana ka lafiya olu fɛ Ya u k'a fɔ ala ye Ami. ala bɛ yɛrɛ walahi ni ala bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ka bon yanni ka bon Siga t'o la. an bɛ ko kɛnɛ ni dabɛrɛ a ye yanni ka bon dɛ walahi ala ka hinɛ bɛ yan mɛlɛkɛw de bɛ yan Ka ca. o la an bɛ jɛ ka ŋɛnɛ siri bɛɛ k'i ka hamina ko don muso e n'i cɛ se ka bɛn a hamina ko don nka i jija k'i yɛrɛ dɔgɔ i cɛ i ka cɛ bɛrɛ bɛrɛ Ma in bɛ yen. e cɛ ko kelen ko 60 aw bɛ se ka bɛn yan A ma nɔgɔ o dɛ. bɛ yɛrɛ la dɛ fatiha ko t'o Ayi. Ayiwa. cɛ e k'i muso ti bɛn e ni muso ti bɛn e ni muso bɛ se ka bɛn cogo di e su 2 heures ton wɛrɛ bɛ don muso kan e de bɛ se ka bɛn E kun bɛ min? fatiha ko b'o la Ayi. a bɛn o la an ka ŋɛnɛ siri inshallah N'Ala sɔnna. an ka fatiha ta o la fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لك أن يغنى وسمع كلا أنا صبنا كما صلي على المصطفى